Joliba TV jabarani filɛbaw arajo Joliba lamɛnbaga cɛ ani muso denmisɛn ni maabakɔrɔba aw minnu sigilen bɛ k'aw ka jɛmukan min n'an k'a ma ko jama kodi min bɛ jumadonya kofɔ ni jɛmukan in bɛ sigi aw ye dɔgɔkun kɔnɔna la min ye jamana kɔnɔna la kibaruya minnu ni olu sɔrɔla ni jamanadenw kumana a kan kosɛbɛ an bɛ nin kɛnɛ in sigi o de kama ka jamanadenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen wele i kɛra fan o fan min ye fasodenw ka jɛrɛjɛkulu politique ma min bɛ tali kɛ jamanaden cɛ ani muso bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ ye ni jɛmukan ye ale kɔnɔna la walasa ka se ka kuma jamana kɔnɔna kibaruyaw kan dɔgɔkun daminɛ na an ka minisiri min ni o bɛ an ka mara cɛma bɔli kunna colonel Abdulaye Mayiga ni gouvernement yɛrɛ ka kuma lasela don ale ye a lase k'a fɔ ko min ye kalataw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi kalataw olu kun bolodalen bɛ ka bila min ye février kalo san 2024 natɔ in na ko a bɔra dɔgɔkɔrɔ ka bila waati wɛrɛ nataw in na nka waati ninnu tɛna janya min bɛ tali kɛ o kuma fɔlen min ye politikimaw caman y'u kanbɔ k'a fɔ nin kɔni balala u la kosɛbɛ ayiwa an bɛ waati min na ko sisan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min kɔnɔna la o ye furanjɛla fanga ye ale bɛ laban ni fɛn min ye o ye kalataw ye jamanaden caman sigilen bɛ ka o kalataw de kɔnɔ a fɔra k'a fɔ ko o bɔra dɔgɔkɔrɔ nka min ye kalata tɔw ye i n'a fɔ wasaden kalataw ka taa se ayiwa mɛri kalataw ma olu kɔni waati yɛrɛ ma fɔ a fɔra k'a fɔ o bɔra ma pepewu yɛrɛ waati ma fɔ o la ayiwa nin de kɛra kibaruya jɔnjɔn ye min bɔra an ka minisiri min bɛ mara cɛmabɔli kunna colonel Abdulaye Mayiga dɔgɔkun daminɛ in na dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɛra a kuma la kɛrɛnkɛrɛnnenya politikimɔgɔw olu fan fɛ an ye wele bila u fanba ma minnu y'an ka kɛnɛ sɔrɔ maa fɔlɔ ye Seydou Jawara bɛɛ k'a ma ko Martin politique tɔn min bɛ yen n'an k'a ma ko parti lumière pour l'Afrique o ɲɛmaaba don a b'an ka kɛnɛ kɔnɔ an ka maa welelen filanan o ye Adama Kongoluba ale bɛ parti sadi kɔnɔna la Ligue Abdulkarim Kamara di Cabral ale y'olu ka kuma lasela ye ka taa se jɛrɛjɛkulu min ni olu bɛ kalata koɲɛw kɔlɔsi an ka jamana kɔnɔ mission d'observation pour des élections au Mali bakurunba la an k'a ma ko modèle Mali olu ka maa fana bɛ an ka kɛnɛ kɔnɔ yan Abdoulaye Gindo an b'a fɔ ɲɛna aw bɛɛ ni ɲankuma ɲininkali fɔlɔ n bɛ taa e fan fɛ Seydou Jawara Martin parti lumière pour l'Afrique ayiwa an ye k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ na minisiri ka ni laseli min kɛra nin ye ni politiki tɔn caman yira k'a fɔ k'a balala olu la ko wele ma kɛ nin kɔni kɛra fankelen ko ye parti lumière kɔnɔna la a kibaruya mɛnna ten fana wa. Bon an bɛ an lamɛnbagaw fo n b'a fɔ ma olu tɛmɛna halisa Ala ka hɛrɛ tɔ caya donc minisiri ka kuma l'autre jour n'o ye k'a fɔ ka kalafili k'a pousser dɔɔni a man ka bali parti politique la parce que avant aujourd'hui minisiri ni parti politique ye ɲɔgɔn ye donc ɲɔgɔn ye kɔnɔna la an kumana élection ko kan ani date pousseli ko proposition ɲininkali kɛra parti caman na k'u k'u ka proposition kɛ ka jateminɛ a bɛ ɲɛ cogo min na donc dɔw y'u ka proposition kɛ dɔw ma kɛ sur les 200 et quelques partis politiques à peu près une trentaine comme ça olu ye jaabiw di donc o synthèse de kɔfɛ minisiri y'a jateminɛ k'a fɔ mɔgɔw ka kumaw ani olu yɛrɛ ka jateminɛw parce que togo togo ni parti politique kumana gouvernement fana bɛ kuma pour que k'a ka tilenanta di a kan donc u ka laseli la u y'a jira k'a fɔ ko kalafili min bɛ se ka kɛ parce que mɔgɔ caman ka laɲini tun y'o de ye ka présidentielle kɛ parce que ni u ye chronogramme dɔ in lajɛ u tun kɛlen don ka maire ni député ninnu de bila ɲɛfɛ bon nin n'a fɔra ko président sigi de fɔlɔ bɛ kɛ après maire sigi ni député sigi ninnu bɛ kɛ parce que n'i y'a lajɛ Mali bɛ insécurité min kɔnɔ bi ni i y'a fili ka taa togo o togo i b'a ye k'a fɔ ko maires olu ye mɔgɔ ye minnu sigilen don k'u basigi ka ban yɔrɔ ninnu kɔnɔna la donc ni girinna k'olu bɔ yen a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye k'a fɔ k'i b'olu ka élection kɛ parce que insécurité bɛ yɔrɔ caman na donc ni président sigira donc fɛn min ye maire ni députéya ninnu ni sénatoriya ninnu olu bɛɛ bɛ se ka organiser o kɔnɔna la bon o y'a sɔrɔ président bɛ yen légalement diɲɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ min reconnu maliyɛnw b'a reconnu international fana a bɛ reconnu donc n'o baaraw de kɛra an bɛ se k'a ye k'a fɔ ko laɲini min ni o bɛ ka ɲini n'o ye jamana ka stabilité n'o ye jamana ka bɛn ani jamana ka développement ye o baaraw bɛ se ka kɛ président ka sigi fɔlɔ après baara tɔw bɛ kɛ a ma bala anw na parce que an b'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ ye sira wɛrɛ de ta an bɛ insécurité min kɔnɔ parce que minisiri kumana mais a da ma se insécurité ma kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ léger report de bɛ kɛ mais n'i y'a lajɛ insécurité min ni o bonyana kosɛbɛ n'o ye attaque ninnu ye batonko ninnu bɔra o kɔnɔ ani kɛlɛ min fana nana don o kɔnɔ mais est ce que a kun bɛ se ka kɛ o ye n'a sɔrɔ la minisiri mun fɔ a ka
kun na k'a fɔ kalata bɔra dɔgɔkɔrɔ sabu a ye min fɔ maaw y'o de minɛ n'a tɛgɛ ye n'o ye k'a fɔ fichier électoral kow ni ayiwa ko an ka ravec données minɛnen bɛ dɔ fɛ ayiwa o n'a a ɲɔgɔnna caman. Bon, en tant que politique an bɛ kuma o yɔrɔ kan parce que n'i ko k'i bɛ kuma kalafili sɛbɛnw kan an bɔra ka kalafili dɔ kɛ o n'o ye référendum ye a kɛra ni sɛbɛn dɔ de ye a kɛra ni papier dɔ de ye donc o papier bɛ yen hali élection présidentielle bɛ se ka kɛ n'a ye yanni kow ka basigi parce que a fɔra ko réforme de bɛna kɛ jamana yɛrɛ de bɛna dilan sira kɔrɔw bɛna bɔ pour que jamana ka se ka dilan donc yan'o cɛ fo président dɔ de ka sigi fɔlɔ min b'o baara kɛ profondément transition tɛ se k'o bɛɛ bila au point k'a fɔ ka jamanadenw bɛɛ ka sɛbɛn bɛɛ fɛsɛfɛsɛ k'a jɛ yanni kalafili cɛ o a baara ka gɛlɛn parce que i y'a fɔ cogo min na an ka fichier n'i ye RAVEC ta k'a lajɛ depuis ATT clé la u nana ni RAVEC système ye donc i bɛ ka clé nana u ye baara dɔɔni k'a kan après olu yɛrɛ nana dɛsɛ f'u y'a ta ka taa di tubabuw ma donc an b'a ye k'a fɔ hali mun taara ka taa di tubabuw ma c'était des pièges minnu taalen don jamana ɲɛ parce que Mali yɛrɛ de kun bɔsilen don maliyɛnw na mais k'a tɔ don k'a bɔ an bolo yɛrɛ kɔnɔ pewu o de kun ye an ka carte nina tali ye ka taa fichier bila tubabu la donc n'olu tɛ foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ i b'a jateminɛ u nana k'u tenter fɔlɔ k'u bɛ Mali constitution falen n'u yɛrɛ ka stratégie ye IBK ka temps na donc u dɛsɛra k'o kɛ parce que mɔgɔw wulila ka mankan ci u la mais ni min tun bɛ duguma mɔgɔw tun ma nin ye kosɛbɛ maintenant gouvernement transition de filɛ ka nin fɔ k'a fɔ ko an ka nina yɛrɛ fichier yɛrɛ ti Mali bolo tiɲɛ don parce que ne yɛrɛ y'a ye parce que n'i taara k'i bɛ ka passeport ta ni passeport kɔrɔ tun b'i bolo n'i taara sisan passeport ta yɔrɔ la k'i bɛ ka passeport ta souvent i b'a sɔrɔ u b'a fɔ ko nina man ɲi bon donc ni nina man ɲi f'i ka segin ka taga i ka nina falen ça c'est un problème c'est pourquoi i b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen bi olu bloqué len don hali jamanaw kɔfɛ u tɛ se ka na parce que u ka nina position man ɲi tɔgɔw kɛcogo man ɲi nina chiffre dɔw man ɲi dɔw y'u tɔgɔ falen dɔw y'u jamu falen dɔw tɔgɔ sɛbɛn cogo man ɲi donc ni clé t'e bolo e b'o falen cogo di donc o problème bɛ yen bon ni dun ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka voter f'i ka nin bɛɛ de assainir ka fichier sɔrɔ k'a kɛ Mali yɛrɛ ta ye donc an kɔni tun ye proposition min kɛ k'a jira k'a fɔ en tant que parti politique o ye jumɛn ye o ye k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na i komi bi jamana ko la il faut pas que ni fɛn o fɛn bɛ yen ko duti b'a la ka ban déjà n'anw ye marché minɛ ninnu na déjà code b'u bolo ka ban donc u ye baara kɛ fichier in kan u bɛ dɔ dɔn a la u bɛ se k'a saboter est ce que gouvernement yɛrɛ tɛ se k'a minɛ a yɛrɛ bolo la pour que ka se k'a dilan ka ɲɛ parce que ko kelen fana bɛ yen nɔ qui est encore plus grave parce que n'i taara bi k'i b'i ka papier o papier ta n'i n'a côté la u b'a fɔ k'i ka na n'i ka wolosɛbɛn original ye soit i ka na n'i ka diplôme ye donc i b'a ye k'a fɔ maliden yɛrɛ caman bɛ yen nɔ wolosɛbɛn yɛrɛ tɛ dɔw bolo donc n'i ko k'i b'a bila original ko fana na souvent ça crée d'autres problèmes et surtout mairie de bɛ papier di donc dans leur stratégie là-bas nina ta yɔrɔ la olu b'a jira k'a fɔ ko mairie bɛ papier dɔw saisir souvent k'i b'a sɔrɔ ko dɔw b'u agi falen mairie b'a la tɛmɛ donc ni pression bɛ kɛ mɔgɔ kan a bɛ kɛ mairie kan pour que ka papier ɲuman dilan parce que n'i taara dilan ka ban parce que i dalen don mairie la mairie ye état de ye donc ni mairie ye fɛn min kɛ ka d'i ma o ye fɛn ɲuman de ye. n'o y'i bolo kalata de bɛ nin bɛɛ sirilen bɛ kalata la. nin bɛɛ de b'a kɔnɔ parce que olu bɛ fɛ k'a jɛ de donc n'u ko k'u ye baara in kɛ k'a jɛya kosɛbɛ donc o de bɛ na ni duti ninnu ni fɛnw ye parce que mɔgɔ caman de bɛ yen minnu ma a kɛ don o don ne bɛ yala quartier kɔnɔ kuma bɛɛ n bɛ taa réunion kɛ quartier la ni mɔgɔ bɛ baro kɛ souvent i bɛ taa réunion yɛrɛ kɛ i bɛ se ka mɔgɔ 200 sigi aw bɛ to réunion na u b'a f'i ɲɛna ko papier yɛrɛ t'olu bolo i b'o faamu cogo di n bɛ se k'a preuve caman yir'i la a bɛ to réunion na u b'a fɔ ko olu a ka d'olu ye olu b'i fɛ olu bɛ fɛ ka voter i ye mais papier yɛrɛ t'olu bolo citoyen maliyɛnw dun don donc maintenant il faut k'u ka baara k'a kan pour que bɛɛ ka se ka papier sɔrɔ cogoya min na mais u kana gɛlɛya n'i y'a gɛlɛya kosɛbɛ taa nin papier ta ka na taa nin ta ka na taa nin ta ka na courage tɛ mɔgɔw la. D'accord. Donc ça va causer des problèmes. Adama Kunguluba parti Sadi n'i ye jateminɛ kɛ ni kuma min fɔra nin ye politique tɔnw caman de y'a jira k'a fɔ ayiwa ni kibaruya in balila u la wa maa sara u la ayiwa fɛn min don fana a kɛra fankelen ko ye aw bolo e yɛrɛ ka jate la hali n'a sɔrɔla parti Sadi ma kibaruya di a kan fɔlɔ nka e yɛrɛ ka jate la i ye politique maa ye ayiwa ni laseli k'a fɔ jamanakuntigi kalata bɔra dɔw kɔrɔ a y'a faamuya cogo di. n bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn tulo b'an na effectivement anw yɛrɛ bolo kabako de don parce que d'abord yɛrɛ ka politique tɔnw wele ko ka na an ka kuma élection ko kan o ye kabako kuma y'an bolo parce que transition daminɛla délai min dir'u ma u ma politique tɔnw wele a la u y'a fɔ k'u bɛna nin san hakɛya de kɛ donc olu ka décision talen de don donc après dire que an b'a fɛ ka élection kɛ politique mɔgɔw ka hakilina ye jumɛn ye o ye kuma wɛrɛ ye maintenant
élection reporterie o débat wɛrɛ ye an bolo maintenant min ye gɛlɛya ye kabako ko ye an bolo o de ye kun min fɔra élection reporteli kan ni situation insécurité ta bi i mana taa yɔrɔ yɔrɔ les autorités de la transition u b'a fɔ ko ça va donc n balimakɛ ye kuma min fɔ o tɛ se ka évoquer nin kuma la bilen k'a fɔ ko situation insécuritaire de b'a to élection tɛ se ka organiser o ye kelen ye filanan n'i ye fiche ko kuma ta mɔgɔ tɛ se k'a fɔ an ye bi ko fichier électoral ou bien fichier min bɛ yen o tɛ se k'an permettre ka élection présidentielle kɛ ka sababu kɛ élection min ka nafa ka bon ni élection bɛɛ ye démocratie la o kɛra kɔsani na alors on se pose la question o y'o kɛ cogo di parce que n'o ye élection référendaire ye o kɛra ni fichier jumɛn ye alors o kɔfɛ tuguni min ye kabako ye an bɛ situation min na on est en plein a bɛ fɔ o ma ko carte biométrique o carte biométrique in a initiative taara gouvernement de fɛ n'o ye gouvernement de transition yɛrɛ ye donc o y'a sɔrɔ nina ko bɛ sen na mais comment est-ce que a ye carte biométrique initiative ta on considère que carte biométrique in yɛrɛ ka ɲi ni carte nina ye parce que u ko k'u bɛna dilan de erreur minnu b'o la k'u bɛn'o corriger au même moment aw bɛ ka carte biométrique distribuer aw bɛ k'a fɔ maliyɛnw ye tuguni ko malheureusement élection tɛ se ka organiser ni fichier dɔ ye et pire que cela ministre ye intervention min kɛ k'a jira k'a fɔ ko le terme je le cite le Mali n'o y'an ka fichier électoral ou bien carte avec est pris en otage par la France et kabako kuma don an bolo le parti s'est dit depuis ATT clé là quand on a parlé du RAVEC k'a di tubabuw ma k'a fɔ ko an ka RAVEC fichier ka labɛn tubabuw bolo Oumar Mariko ye interpellation kɛ Sada Samakila à l'époque k'a jira k'a fɔ ko cela va de la souveraineté même de l'État o ye mun ye o de ye k'a fɔ ko cogo di jamana denw ka données personnelles o baara kɛbɛ ka kɛ jamana wɛrɛ ye et anw y'o kɛlɛ kɛ kabini o don transition kɔnɔ moi je voudrais envoyer généralement i b'a sɔrɔ an ka nin papier ninnu bɛ dilan a tɛ dilan Mali la a kɛbaga t'an bolo i b'a sɔrɔ a imprimerie tɛ yan walima a baarakɛ yɔrɔ jɔnjɔn tɛ yan est ce que o de ye sababu ta to a bɛ taa di jamana wɛrɛ ninnu ma mais o de ye yɛlɛko kuma ye o cogo di fɛn min yɛrɛ ye e ka base de données ye jamana kɔnɔdenw ka base de données ye ko jamana tɛ se ka moyen di a yɛrɛ ma k'o renseignement kɛ jamana tɛ se ka moyen di a yɛrɛ ma k'o imprimer c'est pourquoi an ko ko o tɛ se ka kɛ parce que o ye jamana souveraineté ko de ye parce que mɔgɔw tɛ min dɔn ni ministre bɛ k'a fɔ ko ka élection de pour raison du fichier RAVEC c'est au-delà des élections présidentielles RAVEC c'est les données maliens bɛɛ ka gundo de don e ni ne an ka données de b'a kɔnɔ i wolodon dɔnnen de don i fa dɔnnen don i ba dɔnnen don i ye kalan min kɛ o dɔnnen don i ka profession dɔnnen don a bɛɛ bɛ carte nina in kɔnɔ a bɛ komi sisan les Maliens même sont pris en otage par la France. Parce que le ministre est au-delà de la carte. Maliens yɛrɛ de talen en otage par la France. Mais au bɛ se ka kɛ cogo di jamana kɔnɔ au même moment a bɛ k'a fɔ Maliens ye fan dɔ fɛ ko le Mali est souverain. Au même moment a bɛ k'a fɔ Maliens ye k'a fɔ ko an ye France gɛn ka bɔ yen France tɛ se ka foyi k'an na. Au même moment a bɛ k'a fɔ Maliens ye k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ s'an yɛrɛ kɔnɔ on est souverain. Et au même moment, le ministre peut-être Ninto sera d'autres. Mais au sera je vous donne un autre exemple. Bi, hali ni français clé du Malima, ala nga juru sara. Français clé du Malima. K'a fɔ ko bon, an fɔra an bana ɲɔgɔn na, a ye clé minɛ, a y'a ka élection organisée. Normalement, Mali man kan comment élection organisée ni fichier. Pourquoi je le dis? Parce que on peut mun kalama ala ko français ni mun kɛ ni fichier là. Ça veut dire que la France avait ce ni fichier copié à Blabolo. La France connaît le nombre des militaires du Mali aujourd'hui. La France connaît le nombre des intellectuels haut gradés à Boudon parce que a bête de fichier qu'on a. Donc ni aux Français clé d'âme quand on a une élection organisée nous. Alors que c'est un pays en nous t'es bien en era il a fait coûter Mali ga RFA. Au jamana clénga barake ka dama nous en era donné quand on a une élection organisée nous. En quel moment cette élection sera plus transparente? En quel moment aux élections mais c'est que élection diali. C'est pourquoi je l'ai dit au barain tout kakanga ke ulu fait faut biter depuis domina ko bina carte biométrique ke domina ou kanga seka o nyesigi
k'a fɔ ko anw yɛrɛ bɛna anw ta charge n'o ye an ka données personnelles yɛrɛ parce que données personnelles ko in hali jamana yɛrɛ tɛ se ka utiliser a y'a diya cogo min na kuma tɛ k'o di jamana wɛrɛ ma k'o k'an ka données personnelles kɛ a sago ye donc bi min bɛ ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔ fɛ c'est très grave de telle sorte que c'est même porter atteinte à la souveraineté de l'État parce que comment est-ce qu'ils n'ont pas pu être u ma se ka nin ko prévoir k'a fɔ ko anw bɛ ka siran minnu boloda nin b'a la pire encore u ma se ka hali o wari in sara n'u ko juru min b'a la n'o les 5 milliards ye wala ka se ka jamana in ka fichier d'a ma a yɛrɛ tɔgɔ la malgré que aw ye initiative wɛrɛ ta k'a fɔ k'a bɛna carte biométrique ta donc ne tɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko o jamana ɲɛmɔgɔ kelenw kana kun de fɔ a la ko kun de ye ko parce que olu ma clé sɔrɔ o de kama élection présidentielle ma organisée donc a y'u ɲininka ko élection référendaire organisée cogo min na donc o fichier baclelen de taara ka mɔgɔw ka élection référendaire ɲɛnɛma organiser n'a ye donc au kɔrɔ don ne y'a fɔ ni plateau in kan cogo min na tɛmɛlen k'a fɔ ko la constitution du Mali sa valabilité est une question aujourd'hui parce que an kan k'an yɛrɛ ɲininka mais fichier électoral jumɛn de kɛra ka Mali élection référendaire organisée c'est pas clair donc u ka kun wɛrɛ fɔ maliyɛnw ye normalement aujourd'hui si les institutions du Mali nous kun kɛcogo ka ɲi n'u sigicogo tun ka ɲi normalement Mali gouvernement yɛrɛ kan ka interpeller nin ko la parce que anw tɛ Faransi kɛlɛ a bɛ comme si le Mali disait que le Mali capitule devant la France bi k'an bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ jamana min ma ja ko o jamana bɛ se ka ko kan na hali bi u y'o de yira maliyɛn bɛɛ la ja ko jamana yɛrɛ anw ka gundo président tɛ dɛ gouvernement yɛrɛ tɛ koyi anw minnu bɛ ka wuli don o don k'a fɔ ko Faransi ka taga bɔ an la an b'an yɛrɛ ta o gundo b'o Faransi in bolo donc vraiment c'est déplorable. N bɛ tila ka kuma lasegin ma Adama Kunguluba Abdoulaye Gindo modèle Mali aw minnu bɛ jateminɛ na kalata ko la Mali kɔnɔ san caman référendum tɛmɛna sisan o kuma référendum min kɛra sisan ni fichier ko bɛ ka kuma fɔ n'a fɔra k'a fɔ o de kɛra kalata bɔli a dɔgɔ kɔrɔ fichier min na a bilala aw y'a lajɛ ayiwa mun b'o kɔnɔ munna kalata bɔra a dɔgɔ kɔrɔ kun jumɛn bɛ se ka fɔ a la aw ka jateminɛ la modèle Mali kɔnɔ nin bɛ se ka kɛ kun ye wa k'a fɔ jamanakuntigi kalata ka bɔ a dɔgɔ kɔrɔ ka sababu kɛ fichier ko ye a n'a ɲɔgɔnna caman. N bɛ Joliba télé lajɛbagaw fo ani a radio lamɛnbagaw i y'a fɔ cogo min na kabiri coup d'état dugusajɛ an ka modèle Mali sigila an ye observateur déployé ministre bɔra ka min fɔ a y'an ka kuma dɔ sɔn ji la kuma kelen o min ye k'u bɛna président kalata dɔrɔn kɛ depuis bi tɛ an y'a fɔ Mali bɛ transition kɔnɔ perfusion économique bɛ yen an tɛ se ka élection wɔɔrɔ kɛ an ka conférence de presse bɛɛ la an y'a fɔ u ka élection kelen bɛ fila choisi u k'o kɛ pour que président mana sigi a bɛ élection tɔ kɛ donc ala y'a kɛ retard la u nana k'u bɛna président sigi dɔrɔn kɛ maintenant report kɛla ni kun min ye an m'a faamu pourquoi parce que i b'a dɔn an bɛ mission d'observation na an bɛ réunion kɛ ni ministre de l'administration territoriale chaque fois an bɛ parti lumière président ye réunion min fɔ anw bɛ yen anw invité la ka proposition kɛ mais yɔrɔ dɔ bɛ yen n bɛ tila k'a ka kuma yɔrɔ dɔ la EJ y'a fɔ publiquement devant Dieu et les hommes délégation aux élections et fichier transféré u ma fichier bɛ EJ bolo et parents y'a fɔ cogo min na c'est sur la base de ce fichier carte d'électeur imprimé la référendum kɛla or n ye ministre ka kuma lamɛn a ko depuis mars ko problème bɛ fichier ko la or référendum kɛla juin donc a kɛla ni fichier jumɛn or EJ y'a fɔ an bɛɛ ɲɛ ko hali n'i taara délégation élection siège la bi u y'a tɔgɔ barre ka bɔ yen ka sɛbɛn EJ l'EJ a le fichier électoral c'est sur la base de ça EJ ye fɛn imprimé voilà référendum kɛ ka carte imprimé c'est vrai fichier kɔnɔ insuffisance dɔw b'a la parce que doublon b'a la nouveau majeur ma se ka don a kɔnɔ mais fichier b'an bolo parce que an sera ka élection référendum kɛnɛ et puis référendum ka gɛlɛn n'a bɛɛ parce que exigence min bɛ référendum na pour k'a ka valider a tɛ élection présidentielle même la question sécuritaire référendum tɛ se ka kɛ ni dugukolo yɔrɔ dɔw minɛlen don mais élection présidentielle ni politique mɔgɔw bɛɛ bɛnn'a la n'u ko bon ni dugu an bɛ se ka élection kɛ ni dugu kɔ n'u bɛnn'a la élection bɛ se ka kɛ 2013 élection kɛla ka IBK yɛlɛma kɛ dugu bɛɛ la o maintenant président ye kuma dɔ fɔ ko partiw ko ka élection reporter anw modèle Mali consulté la ni ministre ka lettre kalan a ko a ye proposition kɛ
k'a taa dati kan lettre kɔnɔ a sɛbɛnlen don mais a b'a hakili to a la k'a fɔ ko élection transition kan ka ban mars 2024 an ka représentant taara a kɛnɛ kan a kɛnɛ kan a taara fɔ ko non ko ka kuma délai ko kan mɔgɔ yɛrɛ ye furufuru ko non ko délai ko kuma ma fɔ n'a bɛ fɛ délai ka fɔ voilà n'a bɛ fɛ ka délai ko kuma fɔ a bɛ mɔgɔw convoquer kura ye tuguni délai ko la mais mi ordre du jour ye kalata bɛ kɛ date min na la preuve ministre ka argument kɔnɔ est-ce que a y'a fɔ ko parti ko ka a reporter a m'o fɔ est-ce que a y'o fɔ le lundi est-ce que ministre ko parti ko ka reporter il a y'i gulon fichier de kan ani insécurité fana a mi kuma kan parce que an bɛɛ ye référendum fo yan u y'a kɛ c'est vrai gɛlɛya yɛlɛ o damadamani mais an ka armée ye prévu yɛrɛ o sera ka territoire 99% sécurisé kalata kɛla c'est vrai gɛlɛya kɛla yɔrɔ dɔw la attaque misɛnmaninw kɛla mais élection sur le plan sécurité ça a été une satisfaction o de kama a ma sécurité ko kuma fɔ donc fichier fana an observateur ma min faamu référendum kɛla sur la base d'un fichier que le Mali a maintenant pareil kuma dɔ fɔ contrat c'est vrai a ma signé transition clé là a signé là en 2018 pour que IDEMIA ka fichier modernisé de c'est-à-dire b'a dɔn fichier kun bɛ hakililaji kɛ IDEMIA de ye cakɛda ye min kɛlen don k'an ka RAVEC ta otage la bi voilà pourquoi même hali kuma dɔ bɛ yen n ko an bɛɛ i b'a dɔn jama bɛ se ka kuma dɔ fɔ mais anw tɛ se ka kuma dɔ fɔ c'est vrai o bɛ ka fɔ état français au fait ko Franci non ce n'est pas l'état français. C'est une entreprise de droit française qui a signé avec l'État malien. C'est vrai, peut-être que intérêt de Kouboulou, autorité au suit, mais quand on a fait fois avec Tchoumena, le ministre le ministre m'a État français incriminé. Il a incriminé l'entreprise française. Voilà, Tchakeda, voilà, contrat banou de Tché. Donc, Tchakeda de Kemega a mot de passer bloqué, ko passer 5 milliards de roubaana. Et pour terminer, on a l'année parce que la souveraineté, il faut qu'il donne qu'à qui bolo. N'est rien fait. Kunguluba min fɔ depuis don min na o ye transition daminɛ o y'a dɔn k'a fɔ ko fichier t'an bolo k'a sɔrɔ bi ma se o kun kan ka teliya ka u ka 5 milliards sara k'an ka clé minɛ pour que an k'an ka souveraineté o de kama hali bi an ka proposition ye min ye u ka teliya u ka fɛn nin minɛ maintenant maliyɛn min ye contrat passé n'o y'a sɔrɔ a passé cogo ma ɲɛ surtout a yɛrɛ y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ ko vérificateur ye rapport passé justice ma donc justice ka enquête kɛ mɔgɔ bɛ en cause la min ye Mali bila ni situation kɔnɔ o ka ɲangi mais teliya la u ka nin wari sara an ka fichier minɛ ka b'u bolo ka fichier nettoyer pour que rapidement an ka taa élection na maintenant délai report ko an ka problème ye min ye an ka problème ye engagement ko de ye Kungulu bɛ kuma dɔ fɔ c'est très important c'est en toute souveraineté an ka autorité ko 18 mois b'olu bɔ 18 mois d'Ilouma. Après, assise nationale nanake. Ou nana tukuni ko 24 mois. 24 mois, fana kela anga fait mini dron au cas 24 mois ni au cas à respecter. Parce que Malikura, nango Malikura. Ambe fanga nani tableau kura de kanani fen kura de. Bon tableau kura do fana ye ni ye laydu minta jamanadenw ye communauté internationale ka jija ko laydu bo asrama. Donc folota on peut dire BBC ka seconde chance BBC ka di bema donc la nyini mini au cas 24 mois am se ka ke parce que la référendum là et sur le plan sécuritaire l'armée est en train de monter en puissance donc on peut dans les 4 mois qui restent qu'à fin que ka élection nga boni kono et puis on va aux autres élections pour ne pas que pour le moment qu'on a créé quoi faire Adam Seydou est-ce que ni misega jamana bila gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔ wa ani kun min fɔra la k'a fɔ ko fichier minɛna ayiwa barokɛla tɔgɔ ye mun fɔ k'a fɔ nin tɛ se ka kɛ élection bɔkun ye sabu référendum kɛra nin kuma ma fɔ fo bi de ayiwa Mali ka RAVEC ko kuma ani Faransi bɛ kɛlɛ la o kuma bɛ taa ye Faransi bolo Faransi ka cakɛda dɔ bolo n'u k'a ma ko IDEMIA jamana kalata bɔli a dɔgɔ kɔrɔ a kun bɛ se ka kɛ nin ye aw politique tɔnw ka jate la i b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ yen fɛn dɔ bɛ ko ninnu na mɔgɔw t'a faamu parce que n'i bɛ politique kɛ c'est vrai politique c'est bon n'i bɛ politique kɛ i bɛ fanga ɲini na ka di mais réalité dɔw bɛ yen nɔ i b'a ɲini fɛnɛ ka to ka o fɛnɛ lajɛ ka kuma u kan hali n'i ye mɔgɔ sigi fanga la dɔ bɛ sɔrɔ min b'a critiquer a ka ɲuman bɛ yen komi a ka juguman bɛ yen donc n bɛna mun f'i ɲɛna ni gouvernement de transition min bɛ yen bi ko dɔ de nana n'olu ye o ko dɔ de tiɲɛna ni ninnu nana wa ninnu nalen fɛnɛ u bɛ ka mun dilan u bɛ se k'o dilan n b'a dɔn kɔrɔlenw donna erreur min kɔnɔ ninnu tun t'o don o kɔnɔ bon ninnu ye expérience min sɔrɔ ka Faransi gɛn marifa ma ci foyi ma ci u taara fɛnɛ ka tila ka MINUSMA gɛn fɛnɛ u tagara marifa ma ci foyi ma kɛ an n'u ma kɛlɛ u bɛɛ taara o cogo la donc u y'o bɛɛ kɛ ni kunkolo ni analyse ni synthèse dɔw de k'a ye k'a fɔ
u ye an ka mɔgɔ kɔrɔ minnu tɛmɛna n'o y'an ka masakɛ kɔrɔw ye u y'u piéger ko caman de la n'a fɔra ko terrorisme an ɲɛ bɛ terrorisme min na n'o ye marifaci ye ka mɔgɔw ka dugu agresser o dɔrɔn tɛ terrorisme ye ça fait partie du terrorisme ka nina ta otage la ka Mali passeport di mɔgɔ wɛrɛ ma kuma lamɛn dɛ mɔgɔ bɛ ka kɛ min ye o dɔrɔn tɛ o Mali passeport bɛ jɔn bolo n k'a b'o français kelenw de bolo Mali fichier a bɛ jɔn bolo a bɛ français de bolo e la ka français ko jumɛn ɲɛfɛ Mali la n k'a bɛ mɔgɔ de bila ka na ko kɛ a yɛrɛ bɛ dogo kɔfɛ mais a yɛrɛ tɛ y'a si la mais mɔgɔ t'o fɔ alors ça c'est une réalité marché min dir'u ma Jean-Yves Le Drian den tɔgɔ bɛ marché mun na n'o ye passeport ko ye a y'a sɔrɔ cogo di a ka pression a n'a ka influence parce que influence b'an kan donc a ye passeport sɔrɔ o de fɛ bon nin fichier in fɛnɛ u y'o sɔrɔ o de fɛ ka tila tuguni k'u bɛna Mali constitution falen o fɛnɛ u nana o sira fɛnɛ kan o tɛ sabaya ka tila ka terroristes olu de bɛ k'u kɔfɛ olu de bɛ k'u dɛmɛ k'u financer contre le Mali u bɛ k'an kɛlɛ par procuration olu yɛrɛ tɛ u kɛlen don k'an ka jamanaden dɔw de fɛnɛ dilan k'u bila an na donc ni armée nana ko souveraineté armée bɛ ka souveraineté de restaurer cogo ɲini wa souveraineté kɔnɔna la n'u ma tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ fichier in talen don otage la niveau la n'u m'a fɔ n'u y'a t'u kɔnɔ a tɛ dɔn a bɛ komi olu fɛnɛ kɔrɔlen dogo donc il faut expliquer c'est à nous maintenant de les suivre de les écouter de les voir an bɛna sigi débat mun na aw fɛ yan nɔ ça les aide ne bɛ dɔ fɔ et Sadi bɛ yan nɔ olu bɛ dɔ fɔ donc analyste dɔ bɛ yan nɔ ale bɛ dɔ fɔ a bɛ dɔ dɔn a la fɛnɛ donc an b'o kuma minnu fɔ gouvernement b'o de ta ka baara kɛ n'o ye o de bɛ jamana ɲɛ o mais n'a y'a bɛɛ kɛ dɔrɔn u tɛ fɛ ka taa non c'est pas ça u bɛ taa diyagoya don hali minnu nana ka taga mais kun min b'u lata ni o bɛ ka kɛ ayiwa taa ni ka segin parce que kalata min fɔlɔ min kɛra n'o ye référendum ye o bɔra dɔw kɔrɔ siɲɛ fɔlɔ ka tila ka bila siɲɛ filanan na an ye jamanakuntigi kalata min yɛrɛ n'o fana kan ka boloda ayiwa kun min bɛ ka fɔ a ko la o de bɛ ka mais i b'a kalama k'a ka ca a bɛ kɛ aw politiki mɔgɔ minnu yɛrɛ kama n'aw de bɛ wuli a fanga ɲini na aw caman de ko bi ko a balila aw la hali n'a ma kɛ aw ka tɔn ye politiki tɔn caman bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ k'a balil'u la k'a fɔ ko a ma sara u la yɛrɛ wa ko fichier ko in i n'a fɔ Aramani min ye Abdoulaye y'a fɔ cogo min na k'a fɔ fichier bɛ EJ bolo EJ min yɛrɛ bi ni ale yɛrɛ kan tɛ ka mɛn nin ko la gouvernement de bɛ ka kuma nin ko la bi bi in na i t'a dɔn n bɛna fɛn dɔ f'i ye bangaye bɛ yen quoi i bɛ fɛn ye k'i ban k'a ye k'a ye komi i ɲɛ t'a la ka sɔrɔ tiɲɛ bɛ yen n'i ye politique mɔgɔ ye k'i sigi ka bureau dɔrɔn kɔnɔ ou bien k'i sigi médiaw dɔrɔn na ka kuma tigi kunfɛ il faut faire des recherches yanni ministre ka nin fɔ ne ye nin mɛn EJ mɔgɔ wɛrɛ da k'a fɔ ko mais ne y'a mɛn ni EJ kan ka fɔ min n bɛna ɲɛ f'i ye ne taara ɲininkali de kɛ o moi j'ai été demandé pour comprendre réellement c'est quoi le problème EJ mɔgɔ dɔ y'a fɔ ne ɲɛna ko ne ma ko réalité yɛrɛ yɛrɛ ye mun ye ko fichier tɛ Mali ka maîtrise kɔnɔ o ka ca 3 mois ye o kuma référendum sera ka kɛ ni o référendum a kɛra ni kɔrɔlen de ye a kɛra ni kɔrɔlen de ye n'i taara sa k'i b'i ka nina falen a tɛ se ka falen toujours u b'i la munumunu taa dɔrɔn k'i bɛ fɛ ko erreur b'a la k'i b'a falen mɔgɔ tulo b'an nɔ erreur kelen minnu yera carte bon o erreur minnu b'a la n'an tɛna an sigi ten déjà an talen don otage la n'a fɔra mɔgɔ ma ko terroriste ça veut dire que ni i sagona ko i t'a sɔrɔ i dun kan k'a sɔrɔ normalement mais i t'a sɔrɔ i dusukun tɔɔrɔlen don o fana o ye k'i terroriser de i mago bɛ fɛn min na i t'a sɔrɔ i dun c'est normal c'est un droit e t'o sɔrɔ ça veut dire ça c'est un problème dɔ de y'o ta otage la pour que e ka taa la ka jɔnya kɔnɔ donc n'o baara bɛ ka kɛ k'o bɛ ka ɲɛɲini bon EJ min nana ka na sigi ta san c'est vrai EJ sigira mais EJ ma tila fɔlɔ a ka mɔgɔw installer la Mali fan bɛɛ lajɛlen na donc maintenant an bɛ temps dɔ de di comme ministre y'a fɔ cogo min na comme délai ma fɔ a ko léger report donc politiciens kan k'u sigi de léger report a bɛ kɛ débat de donc a bɛ kɛ cogo di mun ni mun de kan ka k'a kɔnɔ il faut olu ko yan'o cɛ munna politique mɔgɔw yɛrɛ ma parce que an ye rencontre fɔlɔ kɛra o kuma cayara i n'a fɔ Gindo y'a fɔ cogo min na o kuma taara fɔ nka report mɔgɔw taara report ko datugu kumaw de la alors que kuma ordre du jour tun t'o ye o kuma cayara politique mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an y'o kumaw mɛn k'a fɔ nin ka report ko kuma fɔ nin waati la tuguni munna politique mɔgɔw ma wele ka nin bɛɛ sar'u la k'a kɛ sigikafɔ ye a sar'u la sa a sar'u la mais diɲɛ ko bɛɛ mɔgɔw bɛ fɛ ka fɔ cogo min na a tɛ se ka fɔ ten parti 200 ala bɛ parti 200 de bɛ yen Mali la yan n'a fɔra ko ka sɛbɛnni kɛ parti 40 50 de bɛ sɛbɛnni kɛ est-ce que i bɛ k'a faamu donc ne bɛ ka mun fɔ déjà ni ministre nana k'a fɔ ko léger report mɔgɔw kan k'u sigi k'a kɔnɔ de san a ma date fɔ o a ye mɔgɔw alerter de donc maintenant c'est au parti politique maintenant bɛɛ ka directoire aw de bɛ sigi sisan ka analyse kɛ comme a ko léger report a tɛ se ka kɛ fɛnɛ ni mɔgɔw ma wele o
siga kuma bɛ yen parce que a m'a fɔ a y'a yira ŋaniya ye nin ye mais a ma kɛ fɔlɔ mais avant ça partout de b'u sigi sisan k'u ka stratégie bɔ k'a bila en place maintenant il faut que le ministre accepte le débat parce que problème dɔ de bɛ yen hali n'i y'a ye EJ tali la u y'a fɔ ko ka kɛ tirage au sort ye parce que partout ma bɛn a la kuma bɛɛ kɛra ko bɛɛ kɛra an ma bɛn a la ministre ka décision laban kɛra mun ye. non i bolo hali ni sigi ka fɔ kɛra parti kun tɛ. hali sisan n'an seginna k'a ka sɔrɔ parti ma baara k'a kan ministre ye kuma de fɔ k'a bila k'a ka aw préparer yan'an ka na nin kuma kɛ donc préparation kuma de fɔra k'a bila kuma gulonnen de don donc maintenant c'est au parti politique de se préparer ministre bɛ na o. n'a fɔ ministre bɛ politique tɔnw dɔn. ministre bɛ politique dɔn i b'a la ne bɛ min f'i ye mɔgɔ bɛ ɲini ministre in na mɔgɔ bolo ka politique dɔn a politique dɔn trop. Sɔrɔsi yɛrɛ ye politicien de parce que n'i ko ko sɔrɔsiya yɛrɛ fɔlɔ f'i ka se politique ni stratégie la politique yɛrɛ ye stratégie de bon sɔrɔsiya dun fɛnɛ stratégie de n'i donna sɔrɔsiya la ni stratégie t'i bolo a bil'i kunna k'i ye prisonnier donc maintenant olu bɛ ka baara mun kɛ u bɛ ka politique baara de kɛ c'est comme ça u bɛ ka politicien yɛrɛ kalan baara de la ministre nana a ye mɔgɔ biper de yɔrɔ n'i ye mɔgɔ biper donc maintenant a tigi kan k'a fɔ ko c'est crédit bɛ nin k'u bɛ wari ta maintenant a tigi bɛ douter a tigi ka ko bɛɛ la o donc maintenant o douter de bɛ politicien kunkolo kɔnɔ sisan maintenant mun de bɛ ninnu kɔnɔ maintenant i b'i préparer de o donc i b'i ka stratégie dilan k'a bila donc ni ministre y'an wele don min na parce que à chaque fois que ministre bɛ fɛ ka ko dɔ kɛ a bɛ lettre ci fɔlɔ partout ma. mais nin sen na lettre ma ci. lettre cira sa n k'an ye ɲɔgɔn ye mun kɛ a bɛ se ka kɛ. a report ko in de la ko don. n bɛna ɲɛf'i ye o y'a biper yen fɛnɛ de o kuma in fɔra ministre bɛ toujours ministre bɛ politicien dɔn ministre bɛ méfier an na parce que n'a bɛ na ni kuma ye kuma o kuma a tɛ girin k'i kɛ kuma kan n t'a dɔn n'i b'a faamu donc a bɛ kuma fɔ a yera kuma in guti yera a kɔnɔ komi ale y'a fɔ cogo min na o kuma guti yera a kɔnɔ mais débat ma k'a kan ale yɛrɛ ko ten ko salle kɔnɔ ko mɔgɔw ko non k'an nakun tɛ nin ye i m'o de fɔ wa voilà donc maintenant mɔgɔw y'a ye o mais ministre nana k'a fɔ mais hali sisan mɔgɔw gasi bɛ yen a ko bon léger report bɛ yen donc maintenant a y'aw préparer a tɛ fɔ da la sɔrɔsi tɛ kuma sa ministre ye sɔrɔsi de o tɛ ntigi de don donc a ye kuma fɔ politiciens de kan ka baara kɛ n'u kunkolo ye sisan mun de kan ka fɔ mun de kan ka kɛ donc n'anw y'o baara kɛ k'o préparer k'o bila yanni ministre ka na an sigi parce que a kelen tɛ se ka décision ta c'est pourquoi a y'a gulon ka bila donc maintenant n'o kuma nana sa a b'a sɔrɔ anw préparelen don donc n'anw préparer la ni ministre ko san kelen mɔgɔ b'a ko non kalo wɔɔrɔ bɛ se ka kɛ. donc a kuma bɛ caya. voilà kalo wɔɔrɔ bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ cogo di i b'i ka dalilu avancer donc maintenant ni kuma nana ka na bila a bɛ débat bɛ dayɛlɛ mɔgɔ b'a ɲini a ka kuma di mɔgɔw ma parce que o de ye démocratie yɛrɛ donc i y'i ta fɔ an fana b'an ta fɔ donc il faut que les gens se préparent au exercice in na donc o de bɛ se ka kɛ sababu ye ko caman bɛ nɔgɔya mais an kana an ta kɛ critique dɔrɔn il faut que an ka proposition de kɛ parce que Mali n'o de kɔlɔsi min bɛ yen ninnu mana na avec ye u mana ni nin na ko ye u kɔni na ni biométrique ye u y'u ka idée bon na biométrique in fana na a daminɛna mais a jɔra jusqu'à présent mɔgɔw bɛ ka biométrique ɲini k'a kɛ. a jɔlen don fɔlɔ a jɔlen min yɛrɛ filɛ avec tali otage la ko o gɛlɛya dɔ bɛ ka se carte biométrique dilanli. a bɛ se a ma kɛ parce que n'u tɛ u donnaw kan ka ɲɔgɔn ye o parce que n'i ko sisan k'i bɛ fɛ k'a teliya yɛrɛ mɔgɔ minnu ye RAVEC kɛ déjà i b'olu renverser directement biométrique kan mais photo min bɛ yen i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ élève de b'a kan dɔ bɛ yen nɔ ko réparateur dɔ bɛ yen nɔ ko étudiant bon olu bɛɛ caman bɛ yen nɔ u yɛlɛla fɛn in kɛra a bɛ 10 ans bɔ donc i bɛ sɔrɔ i bɛ ko wɛrɛ la sisan donc i denmisɛnninnaman photo de b'i ka papier kan donc il faut que nin bɛɛ lajɛlen de ka changer baara b'an bolo a bɛ mɔgɔw bolo ko Mali bɛ niveau min na Mali tɛ yen dɛ Mali kan ka système kura de sigi an bɛ taa ni système kura min ye bon il faut k'an ka président de sigi président bɛ na ni réforme ni hakilina kuraw ye ka Mali yɛrɛ système ka segin a kan dɔɔni parce que fan bɛɛ de ye défaut ye donc il faut réparer. n faamuna Adama Kunguluba est ce que nin baara in tɛ segin kɔ ye dɔɔni parce que n'i y'a jateminɛ carte biométrique kan ka dilan kalataw kan ka kɛ n'a ye jamana kuntigikalataw bɔra dɔw kɔrɔ politiciens b'a la k'olu ma wele ayiwa olu fana bɛna wele don jumɛn ka sigi nin ko kunna ka kuma ka tila ka ko wɛrɛ bila sen kan est ce que halisa an solila wa Adama. a ka jugu ni segin kɔ yɛrɛ bon n t'a dɔn ni n balimakɛ bɛ ka kuma mɛ n'a bɛ k'a faamuya a bɛ ka min fɔ a yɛrɛ bɛ ka sɔrɔsiw coron a tɛ ka bɔ a kalama c'est très important d'abord i ko u t'a fɛ ka taga ko mɔgɔw bɛ k'a fɔ k'u t'a fɛ ka taga je donne un exemple sɔrɔsiw hɔrɔn da de ko k'u bɛna 24 mois kɛ normalement ni hɔrɔn da ye kuma fɔ n'a délai sera ko e tun kan k'a bila de ni élection saba n'i ma se k'o kɛ i hɔrɔn dan kan ka fɔ maliyɛnw ye ko ayiwa ne de ko n bɛna nin hakɛya kɛ n bɛna nin gɛlɛya ɲɛnabɔ n ma se k'a ɲɛnabɔ a ye fanga di mɔgɔ wɛrɛ ma maliyɛnw de b'a fɔ ayi nin de b'i jɛ nin de b'i jɛ an b'o minɛnw d'i ma i k'i ka fanga kɛ walima maliyɛnw de b'a fɔ komi e tɛ se an bɛna mɔgɔ wɛrɛ bila yen nɔ la
Ça, c'est la première des choses. La deuxième des choses, aller redire sur la géopolitique. Il n'y a pas sur la géopolitique. Parce que le politique, c'est un tien. Ni nana fou, le politique, c'est un fila. Ça va. A des coco élection référendaire qui est fichier coroy. Mais c'est insultant. Pour le référendum même. Fichier coroy, ça fait combien d'années? Niti ka kuma tigɛ nin bɛ se ka duti don référendum in na wa duti donna la an ye duti la ne y'a fɔ ni plateau kelen kan n ko siga na ne de an ye duti dɔ la ne de y'a fɔ ni plateau kelen la ni sigiyɔrɔ la n ko référendum min segin kan ka k'a kan et j'ai avancé les raisons n ye fɛn caman f'a kan ne de y'a fɔ yan sisan k'a fɔ ko anw de ye kɛlɛ wuli kabini Sada bɛ ministère la Ablaye Mayiga bɛ ministère kelen min na k'a fɔ ko munna aw bɛ taa n ka fichier di tubabuw ma an ka secrétaire politique ye intervention caman de kɛ n'o ye Bobari Bokoum k'a fɔ ko élection présidentielle wo référendaire tɛ se ka kɛ k'an ka fichier to tubabuw bolo parce que fichier électoral ɲɛnɛman tɛ yen n'a y'a sɔrɔ u tun b'an lamɛn ni tun t'u sɔrɔ e de da de ko sisan ko u bɛ se k'an lamɛn u bɛ se an ye solution de proposer o solution tɛ tɛmɛ o kan anw de tun y'a f'u ye k'a fɔ ko mandat fɔlɔ min dira Bandaw ma 18 mois élection tɛ se ka organiser Mali la an ye proposition de kɛ fana o pire encore n'i ko maliyɛnw ma bi ko ja anw yɛrɛ ka données personnelles o bɛ tubabuw de bolo an bɛ ka tubabu minnu kɛlɛ ka tila k'a fɔ tuguni ka tila ka sɔn k'a fɔ tuguni maliyɛnw ye ko k'u y'an ka données ta otage la mɔgɔw bɛ sigi la o c'est pourquoi je dis que référendum in kɛra cadre min kɔnɔ a bɛ ɲɛ o a tɛ ɲɛ o u kan ka se k'o proposition kɛ maliyɛnw ye o k'a fɔ an tun ye référendum kɛ ni fichier kɔrɔ ye est-ce que an bɛ se ka présidentielle kɛ ni fichier kɔrɔ ye yan munna o m'o fɔ politique mɔgɔw ye u ka ɲɔgɔn ye la munna o m'a fɔ politique mɔgɔw ye léger report mais on propose cette date u m'o fɔ o o tɛ bipɛli yɛrɛ o ye de c'est l'incapacité de décider l'incapacité de leadership parce que n'i ye ɲɛmɔgɔ ye tu as tous les instruments n'u tɛ se ka foyi kɛ politique mɔgɔw tɛ se ka foyi k'u la o n'i ko bon an ka kɛ tan n'olu ko k'u ma sɔn c'est là où le débat s'ouvre a bɛ dayɛlɛ o waati de an b'a fɛ a ka kɛ tan aw b'a fɛ a ka kɛ tan sinon foyi décision ma ta Mali la k'o ye décision sérieuse ye mɔgɔ ma proposition kɛ ou politique mɔgɔw banna min na ko u y'a to politique mɔgɔw ta la o ma kɛ o. est-ce que ko bɛɛ ils ont fait tout ce qu'ils veulent ko la u bɛ se ka kɛ o. c'est très simple ale ye parti politique mɔgɔ ye ne ye parti politique mɔgɔ ye i ye thème de di mɔgɔ ma k'a ka kuma a kan chacun va donner son point de vue n'a yɛrɛ point de vue majoritaire minnu jama ka ca o de bɛ taa o a tɛ se k'a fɔ ko politique mɔgɔw bɛɛ ka bɛn kelen kan o Mali la élection référendaire kɛ est-ce que bɛɛ y'a voté ko oui ya mais min jama cayara o de ma taa c'est le processus de la démocratie c'est pourquoi il faut faire énormément attention à ce qui se passe dans ce pays-là nous on peut se dire que est-ce que Mali autorité ɲɛmɔgɔw tɛ ka Mali feere ni Faransi yɛrɛ ni tɔgɔ ye ya parce que je me dis que ni Ablaye Mayiga tun ye nin fɔ peut-être que a bolo a tun bɛ kunundiya maliyɛnw bolo le fait k'a fɔra ko Faransi de y'an ka données ta en charge en otage o dɔrɔn de ye o ne b'a dɔn fana a bilala la de k'a fɔ sinon c'est-à-dire que le bagage intellectuel qu'il a là o t'a permettre a yɛrɛ ka nin fɔ parce que nin kuma in c'est trop grave parce que o kɔrɔ de ko ko aw bɛ ka fɛn fɔ vous faites le contraire problème min tun bɛ yen aw de nana k'a fɔ ko politique mɔgɔw y'a tiɲɛ mais aw de dilanbagaw de ye mais aw m'a dilan dun donc on ne peut pas accuser les hommes politiques encore minnu y'a kɛ ka tiɲɛ o don o bolo u ma anticipation kɛ u ma anticiper c'est pour l'incapacité d'anticipation parce que i bɛ ka transition de gérer i b'a bila i kunna wa hali transition kɔfɛ ni pouvoir démocratique nana nu élection kɔfɛ est-ce que e ka acte ninnu tɛna problème las'a ma il faut avoir cette capacité de voir tout cela transition de koyi. D'accord. Fo maliyɛnw k'o de faamuya. Abdoulaye Gindo, est-ce que ni cogoya in na an ka kalata minnu bɛ nalen a tɛna baasi walima fɛn don kalata natɔw la walima ka jamanadenw yɛrɛ siga parce que ni nin fɔra tan mɔgɔw bɛɛ b'a yɛrɛ ɲininka kuma nin kow sera ka kɛ cogo di an ka kalataw la a bɛna se ka sigasigana don an ka kalataw jaabiw référendum kɛra cogo min na k'a fɔ nin ko wɛrɛ tilala ka na wuli a tɛna sigasigana don a la aw minnu ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye. Voilà, d'abord yani n ko ɲininkali jaabi n bɛ fɛ ka min fɔ président ɲɛna au fait anw ye ministère de l'administration territoriale et an y'u partenaires de ye parce que an bɛ proposition de kɛ an bɛ proposition kɛ
d'analyse à mes propositions de conférence de presse là tellement qu'il y a donc un fonds un partenaire bi c'est le lieu de reconnaître ministère ma délicat fouille ta nouma en consulter ça veut dire chama les clients que babolo al CNT la loi votée to a une proposition chama ke donc on parle là dit entre critique de la proposition ke al réfère élection clean kelly depuis 100 mois de et kalo mois nana me ka couler ati se ka élection woro ke choko ya shila ay élection présidentielle donc nan bola trahison kono président kurambina alebe atoke kata donc biu nana juda oma anga proposition no be atara lo électoral voilà maintenant yoro do fana be ako parti que me flani ko bon benika critère de sélection comment une société civile on fait partie que me flati malade récépissé que me fladi be parce qu'un parti c'est pour conquérir le pouvoir parti doit créer il y a 10 ans ils n'ont jamais au moins délicat candidat à l'élection communale là au moins délicat député sur au moins délicat aide publique au parti sur oranga critère mini notation de rebeke pour quoi aide donc on fait partie de la aide publique qui sort ça veut dire que Mali charia le parti ko charia respecté on est comme ni mo ya faut on entre devant le CNT devant le ministre on ga jatela il y a 200 récépissés mais il n'y a pas 200 partis parti doit être pour créer conseiller tout boulot de présenter l'élection là ils n'ont jamais répondu aux critères pour que état ga warta ga douma donc en fait mini état ga charia bateau ni état aide public ta ga douma ou des partis oui conseiller boulot ou député sur ga témé ou élu sur maintenant par rapport à ça il y a fait comme là ni ministre qu'on bola report photo ka date de fort automatiquement mais doni bo d'outil là c'est ça aussi voilà pourquoi on y au de balana ni report beke dom ministre nato ni communiquer avec moi bon on va reporter de 2 mois on va reporter de 3 mois mais à man date donc il laisse les gens dans le doute donc au doute bateau spéculation mais que bébé c'est ka donc moi on a fait bisikia moi tsaka jugulable donc il y a fait comme la do c'est ka ah est-ce que élection na kewa mais ni akumbola ga fo avait reporté al de 6 mois donc les gens ont dit non élection na pas sur délai fort donc avec ça, comme tu l'as dit, c'est un doute créé. Voilà. Voilà. Maintenant, pour terminer sur cette affaire de fichier, moi, j'ai fait nos femmes follow. Raveki damena depuis ATT clé de là. Il y a femme. Maintenant, contrat me causi là, au signé là 2018, il bégaga fait. A signé to charia soso chamakela là, parce que ça bégal ka rapport yere kono. Donc transition mo nana au rapport de la procureur pour l'économiquement un rapport kalanga soro ministre maboka ni yorofo donc conclube yoro do fo depuis yoro là transition autorité kunga anticipation de quelque fo un fangata ni problème me sont attrapé et santé ni ngana bo jona et puis proposition fichier depuis transition follow angu ka fichier audité ça doit auditer fiemba la ko boala fiem yorom kan ko douala ou kan mogom fatura ko lu boala kan nouveau majeur versé ça veut dire quand proposition que non on m'a parce que même les ral labana nouveau majeur ou maseka reversé fin qu'on a ministère au fond maintenant comment laban parce que présent comment do fond effectivement geleaba devient avec kola erreur ni fin mais erreur 90% ce n'est pas à cause de la société hein. Parce que avec anaka kobe depuis Mali technologie là avec on a fait assurer l'intégrité c'est très sûr parce que doy agi doy dobushi là kapanga ta kubeta ou ka donner kurado donc gleabi ou tout tient la fola mo do tay malien redo ka kalabanchiadi itala avec ge ni kuye sa moy itala dobushi là utala soro et d'autres ka buishi là ay erreur fo numéro fallait tien agent mi mo recensé ou keto ka mo to dodo ou be erreur ke do rebe et puis au système doit be numéro généré automatiquement si ni tien ni ya sebe homme automatiquement numéro do be chiffre ngono ni be ra ku ye tien ni ya sebe sexe féminin automatiquement numéro ba era donc ou keto ka do sebe ko homme ka soro musodo par erreur des hommes homme donc le numéro que là le système génère aba era ku ye muso i kasoro ye tchedi donc il tara passeport kero là obligatoire ba rejeter donc pour aller corriger il y a des procédures donc tout ça ce n'est pas lié au fait au contrat mais le contrat juste codi de bloquer là et société fanako avec 5 milliards de réclamés donc moi en la proposition mini il a donné ka kibulo ou souveraineté singbadi donner effet et
état ka ni 5 milliards sara joona u kan ka fɛn bɛɛ minɛ ka bila an yɛrɛ ka bolo kan. Hali ni fichier sɔrɔ la bilen danaya bɛna da ni fichier in ka bilen ka baara kɛ i n'a fɔ Adama ko fɛn min bɔra France yɔrɔ mɔgɔw dun bɛ k'a fɔ bi ko France bɛ ka kɛlɛ danaya t'u ka bilen ayiwa an ka kalata ka kɛ jaabi ka b'o la ko jamanadenw ka sɔn o ma. C'est vrai, ça dit que hali ni danaya t'a la mais référendum ma kɛ ni fichier kɔrɔ ya donc ce qu'on peut faire an bɛ se ka fichier an ye référendum kɛ ni fichier min an ka taga président kura sigi et on va donner comme mission au président ka Mali ka propre système créer donc an bɛ nin bila kɛrɛfɛ voilà parce que ni siga bɛ ninnu ta la soit parce que n'an ko an bɛ an yɛrɛ ka fichier sigi pour que gouvernement yɛrɛ y'o de fɔ ko k'a bɛna baara kɛ ka procédure kuraw sigi pour qu'an yɛrɛ ka fichier sɔrɔ la k'i tɔgɔ sɛbɛn voilà ça c'est même bien avec les nouvelles technologies kan ka kɛ mais est-ce que n'an ko an b'o bɛɛ kɛ ça tɛna transition tɛna prolonger de 1 à 2 ans encore donc urgemment an ka fichier kɔrɔ nin ta min sela ka parce que référendum bɛɛ ko a ɲɛna tout le monde a salué. Merci, c'est d'ailleurs quoi ɲɛna. Donc on fichier tant l'élection présidentielle que donc là OK, en mission du président Kurama. Donc on te donne le temps maintenant, il y a Mali on va fichier croix sigi 5 ans pour qu'on a bon parce que problème mini ni en bola dati kono. Bi, on te sait ka don mili bina ke follow. On te sait ka don donc faut on fana préparer parce qu'il y a un engagement de l'État. Donner au délai maintenant, est-ce qu'on on va pas subir des sanctions? Ça, on ne le sait pas. Mais il y a le CDAO, parce que pour la CDAO, la date de février tient toujours. Il faut dire dominant. On a un gouvernement qui a date, on a même quoi. Alors, si le CDAO m'a réagi, parce que pour la CDAO, il n'y a pas à parler d'abord parce que pour eux, la date tient toujours. Il faut dire dominant, on a une date correcte. Maintenant, pourquoi date correcte, il y a un beaucoup de en proposition, il faut que tu aies farafara. Donc autorité au kan ka parti politique ou société civile ku bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kuma sara u la donc ni jama majorité wulila min kan u bɛ taa o sira fɛ donc hali n'a jɛngɛnna a bɛ fɔ ko jama kunkulu bɛ min fɔ donc ni majorité ko ka date respecter u k'a respecter ni problème nana bɔ la u b'a fɔ jama de ye nin fɔ ni jama bɛnna kan ko ka a prolonger là on va dire que jama de mais partout weletɔ an fana an ka proposition ye min ye. Je répète pour la dernière fois, il y a 200 récépissés pour nous, mais il n'y a pas 200 partis au Mali. Voilà, merci. D'accord. Serou Diawara, au politique, on a été nina ni ko nuna chogodi abiseka segin ese gouvernement abiseka se ko ble ni kibara indile ko fe ka fo awa anga mo wele ka si ka fo ke ni de kun kera awa fichier koro mimbe kala ta kera nai awa jamana punti kala ta biseka kena e tuguni wa. Donc, yani, aux questions fait un redressement d'orgue. Parce que moi, je crois qu'il y a un idée de dire que l'homme est jamana qu'on a accumulé. Comme Sadiq a représentant, il est toujours dans l'opposition. Et Ali, nous devons être opposition. Donc, il n'était opposant. Il y a comment que l'armée est politique, je ne dois pas le dire, je le dis haut et fort. On ne peut jamais être. Quand tu dis à quelqu'un, il va ils disent qu'ils sont pas politiques. L'armée est politique. D'accord. Voilà. Tu ne peux pas être dans l'armée sans être politique. Même pour que tu aies Dougoumine, il y a une population à bien, fait un dialogue. Faire de dos une population me sera bien trop dit au be trop dit sida kono o de politique ko di non mais ijombi na politique ko di bamanangana c'est une question comme emingo y stratégie politique ko di bamanangana non il y a comment do ko armée de stratégie non ni ngare sa politique ko di bamanangana politique et gestion de la cité ça dit jamana be marachogo mina abe fo marachogo mina ito ko cité bois politique est ferré. Okay. Voilà, politique est ferré. Quand ferré doit être objectif atteint. C'est ça la politique. N'était politique de mot fier. Donc maintenant, quand je parle, je ne suis pas politicien d'aujourd'hui, ni particulier il y a 10 ans. Donc tout ce que je dis, je maintiens. Maintenant, je ferai un fort. Je vais dire que Sourassi, qui était politique donc. Parce que il y a des métiers. Ni quel bana, il y a des gens ben quand on est fort. Ni kele koronfe kele bana peut-être minu rebe Sourassi minu be fanga la bi jakuya do be politique parce que be politique joro de la mais on me rakuma Sourassi te authentique c'est un gendarme c'est vrai mais ani munu ma un politicien on est où maintenant nani marfako droit atignebo le jour quand Assimi fait wakati mina et Assimi vice-président là a fora ko mo ga tout papier au blanc munu me fait kata CNT là
Assumi ka garde corps d'une force spéciale ne yɛrɛ kelen provoqué ne ko karisa aw yɛrɛ kɛlen k'aw nun da yɛlɛ yan nɔ aw bɛ yɛlɛla mɔgɔw fɛ a ko ouais k'o tɛ aw ye parce que an bɛ yan nɔ an bɛ dugu kɔnɔ an bɛ kulonkɛ k'aw fɛ an bɛɛ ye kelen donc m'u ka cɛyaw yira yen u m'u ka kɛlɛw yira yen donc olu de tun bɛ ka papier minɛ mɔgɔw la donc là-bas u ye politique de kɛ ni mɔgɔw ye k'u nisɔndiya mɔgɔw b'u ka papier d'u ma u yɛrɛ bɛ taa minɛ olu y'a bɛɛ minɛ a wagati la n t'a dɔn n'i bɛ k'a faamu donc ça veut dire que quand je dis l'armée est politique parce que n'i ye politicien ye aw ka armée n'est pas politique u b'u sigi dɔrɔn ka armée lajɛ ten armée bɛ ka jouer mun kɛ bi ni politique yɛrɛ tɛ ni fɛɛrɛ tɛ u bɛ ka tubabuw doubler cogo min na fo ka t'u gɛn ka bɔ Mali yɛrɛ territoire kɔnɔ ka sɔrɔ foyi t'a la maintenant sisan ani minnu bɛna bila ɲɔgɔn na sisan ka dugu stabiliser o baaraw de bɛ ka daminɛ donc politicien minnu b'u k'u ignorer ben an b'a kɔnɔ ka taa o ATT tun ye sɔrɔsi de ye mais a kɛra politicien a ye mɔgɔw doubler yan nɔ bɛɛ ɲɛna ATT donc maintenant pour dire que ninnu fana tɛ ka mɔgɔw doubler dɛ bon o tɛ diyagoya n'u m'u doubler sisan ka sɔrɔ u gɛnna donc maintenant politique n'u ma politique don ko in kɔnɔ n'a o de y'a to n ye kuma kelen fɔ an na n k'a ko léger report c'est politique c'est pour que aw k'aw préparer kɛlɛ kama maintenant kun ko sisan ko 2 ans paf kɛlɛ wulila CEDEAO bɛ kuma jugu fɔ aw bɛ dɔ politicien minnu t'u fɛ olu bɛ dɔ fɔ société civile mɔgɔ min t'u fɛ o bɛ dɔ fɔ mais a y'a fɔ léger report voilà léger report k'aw préparer min bɛna kɛ k'aw kɔnɔ donc ne bɛ mun fɔ dɔrɔn an bɛ yɔrɔ min na komi bi est ce que gouvernement bɛ se ka segin kɔ nin ko in na ka ko wɛrɛ boloda parce que min bɛ ka fɔ kalata ko ye politique mɔgɔw de ko ye Martin i tɛ se ka kalata ko fɔ fiyewu n'i ma politique mɔgɔw ko fɔ mais n'olu ko nin an ma nin faamu nin ma sara an na an ma sigi ka fɔ kɛ bon ne hakili la gouvernement kan ka segin kɔ walima a kan ka politicien wele ka tila ka sisan e m'a faamu ne de bɛ k'a f'i ye ne politicien ministre ye kuma min fɔ a ye stratégie kumaw de fɔ donc diyagoya don ministre ni politicien bɛna sigi a lamɛn ka ɲɛ ani politicien bɛna sigi maintenant politicien de b'u ka préparation kɛ e filɛ ka na ni sura e bɛ ka kuma min ɲininkali kɛ ne na sisan n'o ye k'a fɔ ko politicien kan ka mun de kɛ ou bien a m'a f'u ɲɛna min kan ka kɛ mais ministre tɛ se ka décision in ta n'a ni politicien ma kuma o sɛbɛn k'o bila yen ministre bɛ yen nɔ olu de kama politicien de kama wa politique bɛ kɛ minnu bɛ politique baara de kɛ n'i taara récépissé ta récépissé politique ta i bɛ politique de baara kɛ n'a ye n'i taara récépissé commercial ta i bɛ taa ni commerce sira de bon donc politicien n'a bɛ ɲɔgɔn ye diyagoya don donc maintenant sisan ministre ye kuma dɔ de fɔ mais tile fila in na i bɛna ye a bɛ mɔgɔw wele a bɛna lettre ci mɔgɔw ma k'a ye fɛn dɔ sɛbɛn ka na n'a ye aw ka tilanta ye mun ye report ko in na ministre ye date tɛ se k'a fɔ i b'a fɔ ko ne de y'a f'i ye bi ministre tɛ se ka girin k'a fɔ tant que mɔgɔw ma dɔ fɔ mɔgɔ bɛ se ka dɔ fɔ mais ministre b'a k'a ta ye c'est possible parce que fanga b'olu de bolo mais ko in tɛ se ka gérer cogo si la ni ministre kelen ka niveau ye a bɛ na mɔgɔw bɛ se ka apprécier mais u y'a fɔ ko EJ de ka baara ye nin bɛɛ ye parce que kalata ko filɛ nin ye a EJ sigira de ko autorité indépendante de gestion des élections kalata ko finman n'a jɛman EJ de b'a bɛɛ fɔ nka kalata bɔli dɔw kɔrɔ kalata bɛna labɛn a bɛ taa yan a bɛ na yan an b'a ye administration territoriale de bɛ ka nin bɛɛ fɔ EJ yɛrɛ tɔgɔ tɛ ka fɔ nin si la Martin bon, mais o dun o ko in bɛ faamu cogo donc je te pose une question EJ indépendante bila sen tɛ ko kalata ko in na i bɛ fili yɔrɔ min na n bɛna o yɔrɔnin f'i ye non ne t'a ɲininka non i ye ɲininkali min kɛ mais n bɛna fɛn dɔ f'i ye i k'a faamu parti bɛɛ lajɛlen bɛ jɔn ka mara kɔnɔ c'est une question de don e b'o dɔn parti bɛɛ bɛ jɔn ka mara kɔnɔ u bɛɛ bɛ ministère d'administration territoriale de ka mara kɔnɔ élection ko bɛɛ bɛ jɔn bolo o bɛ EJ de bolo ni élection kuma bɛ fɔ EJ de b'o fɔ organisation mais ni élection ko kuma de fɔra EJ m'a fɔ élection ko kuma min fɔra EJ tɛ se ka nin déclaration kɛ ministre de b'a kɛ wa ale ni parti de bɛna décider ministre kelen fana tɛ se k'a fɔ parce que EJ ta la mun ye sisan EJ ta ye mun ye kuma bɛna taa EJ de bɛ élection organiser an ma se élection ma fɔlɔ gouvernement de bɛ date ni fɛnw bɛɛ sigi ko tɔ bɛ sɔrɔ ka taa di EJ ma parce que ni parti politique tɛ ministre kelen tɛ se ka décision ta o a tɛ se il faut que parti politique de ka sɔn sans l'accord des partis politiques ce n'est pas possible parce que parti politique rattaché le ministère de la n'o ye administration territoriale ye ale ni anw de bɛ débat kɛ o donc n'a ni parti sigira ka kuma n'u bɛnna mun kan o bɛ rapporter EJ la maintenant sisan EJ bɛ élection date bɛ fɔ anw mana bɛn min kan o de bɛ kɛ o EJ tɛ se ka date sigi o parce que il faut ni EJ ye date fɔ jɔn bɛ EJ financer qui finance l'EJ c'est pas l'État c'est l'État qui finance l'EJ parce que a fɔra de ko ni EJ bɛ kow ta maintenant n'a dɛsɛra yɔrɔ min na ni EJ ko sini ko élection ka kɛ ni wari tɛ État ko a bɛ kɛ yan c'est une question aussi EJ bɛ yen ni ko banna
parti politique ni gouvernement ni sisan ni ministre ko 2 ans ni parti politique ko no ma jɛna ye bon an si tɛ taa parti bɛnn'o kan k'u tɛ taa. politique tɔnw dun ka kuma non c'est une question politique tɔnw an ye minnu ka kuma mɛn olu ka kuma cayara u y'u sinsin EJ de kan ko EJ de kan ka nin ko kɛ u m'a kuma mɛn. mais ne ko jɔn ye EJ sigi jɔ ne bɛ e ɲininka o jɔn ye EJ président sigi c'est une question aussi jɔn ye EJ président bila ye fɛn bɛɛ bɛ kɛ ni bɛnkan ni consensus de ye ni parti politique ye min décider ani ministre o de bɛ rapporter EJ la donc EJ fana b'i préparer EJ ka besoin ye mun ye ni élection bɛ nalen ka organiser EJ b'o demander état fɛ maintenant élection ko tɔ ninnu sa EJ de b'o bɛn ɲɛnabɔ mais fo an ka bɛn ko dɔ kan parti politique ni état ka bɛn. Abdoulaye Guindo tun bɛ fɛ voilà ne bɛ fɛ ka réagir EJ yɔrɔ la la loi électorale est claire EJ de kan ka chronogramme fɔ EJ de kan ka dialogue discussion de concertation engagée avec les depuis EJ sigila dɔrɔn le ministère vient en appui donc par président bɛ ka min fɔ la loi électorale est claire al report min fɔlen filɛ nin loi la EJ de kan ka bɔ k'a fɔ maintenant pourquoi EJ bɛ ministère dɛmɛ parce que loi électorale kɔnɔ EJ bɛ se ka mɔgɔ bɛɛ réquisitionner k'a dɛmɛ a ka baara la donc comme ministère lanceur trop tard de bɛ préfet ni gouverneur ninnu gérer donc élection tɛ se ka ɲɛ ni préfet ni fɛnw da ma don a la donc EJ bɛ ministère s'associer o la mais ministère de bɛ kɔfɛ c'est l'EJ qui doit donner le chronogramme EJ de kan ka dialogue kɛ avec les partis politiques o de y'a ka indépendance yɔrɔ ye parce que l'état doit mun y'a to EJ ko kuma nana parti dɔw y'u plaigner ko ministère de bɛ élection organiser donc ils sont u bɛ u da don a la mɔgɔw y'u plaigner k'u bɛ u da don a la donc EJ nana kun min ka autorité indépendante de sigi o de kama chronogramme sigili dila a ma pour que o kana fɔ administration est date choisie donc à intérêt kama donc c'est l'EJ qui doit donner le chronogramme c'est clair dans la loi électorale non donc EJ fana de kan ka discussion engagée avec les partis mu EJ président kun y'a daminɛ tu as vu il a tun bɛ société civile reçoit tun bɛ parti reçoit tun bɛ discuter maintenant le ministère vient en appui maintenant a ye wariko kuma fɔ ça est dans la loi à cause c'est l'état qui finance mais l'état est impersonnel ni EJ sigila ni EJ mago bɛ 10 milliards là état de b'a dit l'état c'est nous tous c'est impersonnel donc ni au fait ce n'est pas lié à quelqu'un c'est pas quelqu'un qui dit mais ils ont même financièrement tout est clair dans la loi donc pour nous ministre EJ de ali abado EJ de kunga pour qu'on soit au moment au moins la forme la loi électorale est claire hein? C'est l'EJ qui doit donner le chronogramme c'est l'EJ qui doit engager les discussions les concertations avec les partis donc à la sortie de tout ça EJ de bebo ka chronogramme di ka fa ni beken nan sekake ou y'a la femme y'a là on y loi de côté quand y'a femme tout d'accord voilà donc maintenant me fera mun fa na la quoi EJ ka problème là EJ fait croire il loi électorale me fait fort loi électorale il va venir de affier bi avait révisé oui ça c'est clair donc mais on m'a révisé follow donc mini be sénat donc me la fait mun sénat même au Sénat mais on fait barat sera que 100%. Tu sais pourquoi ni ko kibe ministre de l'administration territoire écarté 600 ni ma faut ka écarté c'est-à-dire que les devant aller ba ko fait en appui électoral mimbe Sénat voilà c'est ça EJ de bien fait ministre en appui barat kana ke o choga de mun fo yana pour l'instant partout basé be ministère de ko maintenant EJ de yemu fo EJ ko rencontre mun kera ou se ka continuer ka ke c'est une bonne chose contact be do EJ ni partout ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don ɲɔgɔn na dɔn dɔn pour l'instant partout ni ministère de donnent nous ɲɔgɔn na ka tɛmɛ hali EJ kan n t'a dɔn ni dalen n'o fana na parti u yɛrɛ ye ministère de voilà parti u yɛrɛ ye ministère de ka ko nka u ye EJ kɔni interpellé ni report ko in na kosɛbɛ adama kan kunkoloba pour que an ka se ka kuma di jama ma n'o ye minnu bɛ k'an filɛ nɛgɛjuru siraw fɛ ayiwa ni report ko in na gouvernement bɛ se ka segin kɔfɛ wa est-ce que seginkɔ bɛ se ka kɛ nin ko la ka se ka politique tɔnw wele ka société civile wele ka kuma jamanadenw ye k'a fɔ nin ko min kɛra nin ye an bɛ se ka segin ko fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la wa bon hali n'u seginna kɔfɛ effort mun tiɲɛna ka ban n t'a dɔn ne balimakɛ bɛ mago bɛ min na c'est-à-dire que au lieu de venir dire aux Maliens k'a fɔ k'an bɛna report kɛ a ma date di avant de le faire munna o kuma ma kɛ u ni parti politique ni ɲɔgɔn cɛ o fana tɛ bɛnkan dɔ ya c'est-à-dire que sani i k'a fɔ ko an bɛna a bɔ a ma an ma wagati fɔ o an bɛna a bɔ a ma i ni parti politique bɛnna wa a y'o de fɔ mais munna i ni parti politique ma bɛn a kan k'a fɔ ko an bɛna kɛ nin wagati maintenant EJ ko la l'EJ n'existe pas en réalité
Parce que le référendum, ni administration territoriale n'était pas l'élection organisée. Allez, d'ailleurs, quand EJU m'a implanté Mali Fambéo. C'est qu'il y a un sérieux problème. Maintenant, ce qui est important, il y a une opposition fin. Ça fait 30 ans. Il y a fin, ce soit que Aoube Tabolo Mina Mani. Il y a une proposition Miko Maswama. A tient Béban Segama Bia. Ni concernant le fichier électoral, il y a une déclaration du Likakan, le parti Sali. Ni concernant de Roné, ça fait 3 ans seulement. C'est pour dire que, allez, il faut que l'armée est politique. Mais peut-être que Abidjan, c'est très grave. Parce que mon ami, le problème d'une armée, c'est de la politiser. Ni armée politisée, on ne dit pas que l'armée est politique. Armée Mouné. Maintenant, Mouna. Non, mais nous Armée Miyago Fodro. Au lieu de politique, oui. Ah, bon, là, tu te trompes alors. Non, je ne comprends pas. Non, mais. Armée Miyago Je vais expliquer très bien. Politique, quand on dit un parti politique, pour aller au pouvoir. Maintenant, il y a un pouvoir là-dedans, tu es un homme politique. Ok? Maintenant, tu ne peux pas considérer cela comme des politiques. Parce que, au lieu de que transition de l'élection organisée par Fangabla, Autate. Donc, Nini m'a fait un Fangala, Moune Fora, Charala, qui veut finir de bla. Il veut finir de bla. Donc, il y a beaucoup de coalition politique. Il faut qu'il y ait un loup de couille. C'est pourquoi il y a un peu de tu peux jamais gérer un pays sans politique. Non, mais c'est pas possible. Pourquoi? Parce qu'avec politique forcée, on ne force pas la politique. Ah bon? Oui, il a forcé la politique. C'est les stratégies. Voilà, comme ça, c'est dit. Mais là, il faut le dire. Dans ce cas, ni stratégique de l'eau. Le président du parti, le docteur Oumar Mariko, a été plus stratège que tous les partis. Ah, mais pourquoi il n'a pas été président? Voilà. Non, très bien. Si c'est le cas, pourquoi Amaké président? Les plus grands stratèges ne sont pas les présidents du monde. Non, c'est faux. Non, maintenant, parce que il a conclu à ta fangala. C'est une question de conviction et de vision. Quand tu fais mal la politique, tu quittes le pays. Ça, c'est clair. La question que tu as posée, il doit répondre à ta question. S'il touche à ma personne, je l'attaque aussi. Ça, c'est clair. Donc, un débat politique, il faut rien de Djabi. Mais quand tu me quand tu fais ton débat, il faut l'adresser ta c'est très important. C'est très important. Forme tiena muna parce que cabinet sani agana fogo cabinet léger report ke. Awni munu bena kanga fogo ko élection tika muna ma fuye anga be kanga dati de dango fo malien iban. C'est ça le problème. Maintenant on a bien na ko cabinet que février les gens vont se poser que la question. Et muna bena fayin bi cabinet boma china bena fayin cabinet ke. Mbora kuma la. D'accord. Amé négajuru sira labla oye bioro ani duru biduru 65 50 50 oyanga négajuru sira ni mambi feki dado jama ko di jemukana amunu be kan flé amunu be kan alame radio joliba sanfé Bamako Ségou Sigasso ani Mali fantan nani belajele minu fana be kan flé bololo sanfla la Dien fantan nani belajele ka foko ambika kuma babu min ka bi ode kalata min bora do koro no jamana kunti kalata yi ministre de l'administration territoriale colonel Abdoulaye Maïga ale alla se do kun temenena ambika babu ke ode ka bi akololo na nafa bi se ke munye jamana kunti kalata yi abole ado koro politicien ka kuma ucara akola kosebe wota to anye wele bla uchama ma be kene ka yanno minu be kan enfle Joliba TV News ale sanfla la abese kan wele négajuru sira fe 65 50 50 ma banko négajuru sira la ansu balmake walma balmamso allo Ansu amba somogodu ka kene iban wele ka bomi mba wele ka bo Bamakɔ ya d'accord to ni jamu c'est monsieur Gindo Bamako bismillah Gindo mbiga plateau kan mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo politique kuma dɛgɛra ɲɔgɔnna de kɛlɛ tɛ oui Gindo waati bɛrɛ t'an bolo ni ɲininkali de b'i bolo i b'o kɛ joona an ka tɛmɛ bon ɲininkali min bɛ ne bolo
ne bɛ foli lase Martin ma. Parce que ale ka kuma de a ka kuma taabolo ka ɲi. Ne ta ye foli. D'accord, o diyara n ye. An b'i fo Gindo, an bɛ Bamakoka bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na 65 65 50 50 allo. Allo. Allo Ansu. Ansu. I tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min? Ne wele ka bɔ Garanti Bugu Djiji Bagayogo. I tɔgɔ ni jamu? Djiji Bagayogo. Bagayogo, bisimila. Waaw, n bɛ invité dɔ fo. Vraiment, ko nin dɛmɛ an b'a Ala deli Ala ka ko in ɲɛ ka d'an ma. Parce que sisan n b'o de fɔ fɛn o fɛn n'a b'i bolo yanni i k'a bila a ko taalen ɲɛfɛ k'i bɛ déclaration kɛ n'i sigira ko ma dɔrɔn i ka jamanadenw la aw ka sigi aw ka kuma. O ka fisa ko seli to yan k'i bɛ déclaration kɛ e ka silamɛya b'o baara kɔnɔ. Ne kɔni ye mun faamuya dɔrɔn Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma an ka se ka bɛn kelen ma n'o tɛ vraiment politique-mɔgɔ kɛlen tɛ se k'a la o la vraiment a kɛcogo yɛrɛ man ɲi hali dɔɔni. U k'u wele société civile ni politique-mɔgɔw bɛɛ ka sigi ka kuma. C'est très important. O kɔni ne ka hakilina de ye. D'accord. O diyara n ye. Merci an b'i fo i Bagayogo. 65 65 50 50 aw minnu bɛ ka jama ko de lajɛ Joliba TV News ka a bɛ se k'an sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ. Allo. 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 Musa a bɛ n'a fɔ ale bɛ ka télévision de lajɛ minnu bɛ k'an filɛ an b'a da u tulo kan k'a fɔ n'a ye weleli kɛ a ye télé to yen pewu a ka an lamɛn nɛgɛjuru sira fɛ an bɛ ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ 65 65 50 50 allo. Allo. Allo n balimakɛ i bɛ bɔ télé kɛrɛfɛ. Musa an bɛ maa wɛrɛ ɲini 65 65 50 50 n'a y'an wele n'a y'an sɔrɔ a ye télé to yen parce que a bɛ télé kumakan sɔrɔ retard la kosɛbɛ donc a ye téléphone de da u tulo la a ka kuma n'o ye mɔgɔ bɛ yen allo. Allo balimakɛ Anusu. I b'an wele ka bɔ min? Bamakɔ yan. I tɔgɔ ni jamu? Kane de don. Kane bisimila. En fait ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ de kɛ. Ne ka ɲininkali ye min ye qu'on va à l'élection ou pas. Moi je pense que an bɛ élection kɛ pour que mɔgɔ de ka sigi an kɔnɔ qui peut mieux diriger les choses. Mais est-ce qu'il n'est pas préférable n'a sɔrɔ ninnu bɛ ka taa base min kan an k'u dɛmɛ dɔrɔn pour que nin bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min an bɛ se ka bɔ nin dingɛ in kɔnɔ o ka fisa an ka base kɛ élection na. Ne bɛ fɛ k'o de dɔn quoi n'a sɔrɔ hakilina yɛrɛ b'an ka mɔgɔ la. Ayiwa d'accord o bɛ nin jaabi. Merci an b'i fo i Kane. 65 65 50 50 a bɛ ka Joliba TV News ani radio Joliba lamɛn jama ko di jamukan an b'o de kɛnɛ kan allo. Oui Ansu. An b'a Ansu somɔgɔw i b'an wele ka bɔ min? Jalo n b'i fo ne ye Barayiba ye ka bɔ Kɔni. Ayiwa Bakari Ba bisimila. Barayiba. Barayiba bisimila. Oui. Voilà n b'i ka invité bɛɛ lajɛlen fo. N b'a fɛ ka ɲininkali dɔ de kɛ Jawara la. Parce que an y'a ye sisan ni report ko min kɛra sisan parti politique caman y'u ka réaction kɛ. Mais olu yɛrɛ fɛ olu minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ fɛ baara ɲuman de don. Est ce que jamana bɛ se ka to nin cogoya in na tan wa? Jamana bɛ se ka? Jamana bɛna se ka to transition na ten kan tɛ taa wa? Est ce que sigikun bɛ parti politique la ni fanga ɲini tɛ wa? Ni n b'o ɲininkali kɛ Jawara la o kɔfɛ n b'a fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ tɔgɔ kalata labɛnbaga ɲɛdɔnbaga min bɛ kɛnɛ kan. Gindo. Voilà Gindo n bɛ ka ɲininkali min kɛ Gindo la est ce que nin kɔfɛ mun de bɛ se ka kɛ? D'accord. Voilà n'a sɔrɔ nin ko in kɔfɛ gɛlɛya bɛna sɔrɔ kalata labɛnni na. Ayiwa a bɛ n'i jaabi sisan. Voilà Jalo n b'i fo. An b'i fo i ba an b'i kɔnika bɛɛ lajɛlen fo 65 65 50 50 a bɛ ka Joliba TV News ale lajɛ mɔgɔ b'an kɔ allo. Allo. Allo balimakɛ télé to yen. Allo. I bɛ télé to yen i bɛ kuma an fɛ téléphone la. Bɔ télé kɛrɛfɛ. 65 65 50 50 allo Ansu. Ça va? Ça va i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Mohamed Samake ka bɔ min? Sirakɔrɔ Bamakɔ. Bisimila Mohamed. Oui, allo.
Ouais, il faut télé kéré fait Mohamed, il faut télé kéré fait quand la mettre téléphone là. Il gagne une galère du Voilà, ben faire. Ouais, il gagne une galère du Mohamed Samake. Voilà, n'a gagne une galère mais pourquoi politiquement nous be kɔrɔtɔlen bɛ élection na jamana bɛ ma libéré fɔlɔ bɛ na élection kɛ pourquoi o k'a to jamana ka sécurité fɔlɔ o ka sɔrɔ ka élection kɛ. ayiwa u bɛ nin jaabi sisan an b'i fo an b'i Samake fo an b'i ka sigidalamaw bɛɛ lajɛlen fo Musa an b'i maa kelen ta waati y'an tan tɛgɛ ma 65 65 50 50 allo allo ayiwa o taara 65 65 50 50 allo allo an sun balimakɛ i b'an wele ka bɔ min allo an sun balimakɛ i b'an wele ka bɔ min ne b'i wele ka bɔ Segu ayiwa i tɔgɔ ni jamu Segu awɔ n k'i tɔgɔ ni jamu i bɛ télé to yen i bɛ bɔ télé kɛrɛfɛ pour que an ka ɲɔgɔn faamu Musa an bɛ maa kelen ɲini 65 65 50 50 n'a y'an wele a bɛ bɔ télé kɛrɛfɛ pour que an ka se ka ɲɔgɔn faamuya allo ayiwa o taara halisa an b'an gɛrɛsɛgɛ lajɛ 65 65 50 50 allo allo an sun balimakɛ i b'an wele ka bɔ min ka bɔ Kati Kambila Kati Kambila Kati Kanta Kati Kambila ayiwa i tɔgɔ ni jamu Mambi Traoré Mambi bisimila voilà bon ne kɔni bɛ min fɔ n'an bɛɛ ta ye Maliko ye déjà an y'an mɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ mun b'a ka Mali ɲini k'a ɲa an k'o dɛmɛ sa an ka bɔ nin ko ninnu na ou bien parce que bɛn ni ɲɔgɔn tɛ quoi an bɛɛ ko bɛn bon mɔgɔ dɔ k'a b'a fɛ ka bɛn kɛ an k'o dɛmɛ ayiwa ɲininkali t'e bolo o ye ne ka kuma de ye a diyara n ye ale ta ye faranka ye an b'a fɔ Mambi Traoré Kambilakaw fɛ Kati mara la ninnu de ye weleli kɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ segin ka na jɛmukan ale kɔnɔna la waati kɔni ye an ta an tɛgɛ ma Seydou Jawara Martin ɲininkali kɛra e la n'i ye min ta ko jamana bɛ se ka to nin cogoya la tan wa o ye Barayi Ba ka ɲininkali ye. Bon jamana bɛ ka taa o jamana tacogo ka ɲi kosɛbɛ seulement mɔgɔ dɔw de presselen don ko ka élection kɛ wa élection fana bɛ kɛ mais gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ difficulté minnu bɛ yen i b'a dɔn don kɔmɔnɔ ani bɔ kɔmɔnɔ olu tɛ kelen ye dɛ donc an y'a daminɛ transition an bɛ ka baara kɛ baara bɛ ka kɛ taabolo mun kan stabilité dɔ de bɛ ka ɲini fɔlɔ fo élan dɔ de ka sɔrɔ parce que jamana kun minɛlen don yɛrɛ de donc sɔrɔsiw nalen y'a jira k'a fɔ souveraineté o problème de bɛ yen n'o ye dugukoloko ye président y'a principe saba bɛ fɔ n'o ye Assimi ye ani gouvernement bɛɛ lajɛlen maintenant o 3 principes in i b'a ye k'a fɔ Mali kun balannen don o de kɔnɔ dugukolo kun t'an bolo yɛrɛ parce que n'i y'a mɛn k'i bɛ taa san 9 mɔgɔ y'i ka yɔrɔ minɛ dugukolo t'i bolo hali sisan an ma se k'a minɛ fɔlɔ an bɛ k'a ɲɛɲini k'a minɛ mais c'est pas facile mais u b'a kan bɛɛ y'a lajɛ nin semaine 2 tɛmɛnen kɔnɔna la n'i y'a lajɛ fɛnɛ blocus kɛra dugu dɔw la ka u datugu pour que u kana se ka balo sɔrɔ pour ka révolter armée kama pour ka révolter jamana kama donc o ko ninnu bɛɛ kɛra o bɛɛ de ye gɛlɛyaw ye k'a fɔ n'olu tasuma ma faga dɔɔni an tɛna se ka ko modèle dɔw kɛ n'o ye baaramuso ye mɔgɔ bɛɛ kan ka baara kɛ ni i hakili de ye ka hakilina ɲumanw di jamana ka se ka bɔ c'est vrai ninnu bɛ yen bi magiciens tɛ u nana réalité dɔw de sɔrɔ yen donc il faut que ko réalité ninnu bɔ yen u ye san 2 san 3 kɛ k'a baara kɛ mais a tɔ kuncɛli man jan tuguni donc ni fɛn ma fɔ k'a fɔ an bɛ fɛ ka pousser ka taa nin niveau la mɔgɔw kan ka patience sɔrɔ ka se k'a fɛngɛ sinon élection bɛ kɛ o a mana don mana diyan togo o togo a sebali tɛ parce que u ye san 2 fɔ san 2 banna donc u bɛna mun fɔ nin kɔfɛ a bɛna se niveau dɔ ma o yɛrɛ tɛ se ka kuma tuguni donc ni cette fois-ci n'u ni mɔgɔw sigira ka kuma u kelen tɛ se ka décision ta ne y'o fɔ n ka kuma kɔnɔ yan donc u ni mɔgɔw de bɛna sigi u ni hakilimaw de bɛna sigi parti politique bɛna sigi u ni société civile mɔgɔw bɛna sigi jamana ye olu de ye minnu wulilen don k'u jɔ ka mouvement créer pour que ka se ka fɛngɛ kɛ parce que n'olu ye min fɔ jamanadenw ye jamanadenw bɛ faamuya sɔrɔ o de kɔnɔ tel que anw bɛ politique sira fɛ bi an sigilen don bi ne ye mɔgɔ bɛ ka weleli kɛ c'est parce que anw bɛ politique baara de la
donc an bɛ k'o kuma mun ɲɛfɔ bi u bɛ faamuya sɔrɔ an ka kuma de la donc ɲɛmɔgɔ ninnu ni o parti politique n'o société civile mɔgɔw olu de bɛna sigi di aw ma ta an bɛ ka gɛrɛ voilà n b'a da tugu sisan ani dɔ fana ye ɲininkali kɛ ko munna ko politiciens kɔrɔtɔlen don aw kɔrɔtɔlen don wa bon politiciens kɔrɔtɔlen don an bɛ se ka k'u ma kɔrɔtɔ mais mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ n'u bɛ politique kɛ f'u ka kɛ opposant ya de o de ka di dɔw yɛrɛ ye hali ni ko ko min ka ɲi u b'a ko o man ɲi bon donc o ka di dɔw ye o y'olu taabolo yɛrɛ de olu ka parti yɛrɛ taabolo ye donc on peut pas les critiquer k'a fɔ k'u t'o kɛ c'est à dire kelen tɛ parti caman b'o kɛ o mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ opposant ya de ka d'u ye an bɛ ɲɔgɔn kan don o don réunion na yen dɔw yɛrɛ bɛ yen ni mankan yɛrɛ tɛ ko la olu tɛ don la donc o parti politique bɛ yen mais parti dɔw fana bɛ programme de b'olu bolo don o don k'a fɔ n'a ye Mali kɛ tan a bɛ ɲɛ n'a y'a kɛ tan a bɛ kɛ tan dɔw yɛrɛ fana bɛ yen olu ɲininka programme t'olu bolo bon donc dɔw yɛrɛ bɛ parti b'u bolo u tɛ parti baara kɛ parti baara ye mun ye ka na débat kɛ ka taa kuma ni mɔgɔw ye sigidaw la o de ye parti baara ye donc an bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna parti politique an mana kɛ cogo o cogo an bɛ ko minnu kɛ tan mɔgɔw k'a faamu parce que bɛɛ n'i ka vision de don parti caya kun ye ka leader caya bon alhamdulilayi leader ka ca dɔ bɛ sɔn dɔ tɛ sɔn donc an b'an t'o la fɔ an bɛ ɲuman sɔrɔ dɔ la Mali bɛ ɲɛ an kana jigin et puis n bɛna kuma kelen kɛ fɔ jɔ n bɛna kuma kelen fɔ n balimakɛ bɛ k'a fɔ ko parti 200 ani 86 ɲɔgɔn de bɛ yen a ko papiers don c'est vrai papiers don mais a b'a to leader bɛ caya jamana kɔnɔ hali n'u tɛ baara kɛ mais c'est des leaders donc quand tu crées un parti politique obligatoirement i b'a baara de kɛ n'i m'a baara kɛ papier de b'i bolo donc ni minnu m'a baara kɛ mɔgɔ tɛ se k'u qualifier mɔgɔ tɛ se k'u bila fɛn na parce que u y'u ka parti de créer c'est pour que ka se ka fanga ɲini bien sûr wari de t'u dɔw kun parce que politique ta moyen kɔ donc moyen financier bɛ dɔw bolo wari tɛ kun i bɛ politique créer i bɛ politique tɔn créer cogo di Martin ouais mɔgɔ dɔ bɛ wari t'u bolo parce que politique ye hakilina de ye mɔgɔ dɔ bɛ wari t'u bolo mais u bɛ se ka wari créer n'u ka kodɔn ye tel que u bɛ se ka waritigiw ɲini ka tugu kɔ u bɛ se ka mɔgɔbaw ɲini ka tugu kɔ mais wari t'u yɛrɛ kun mais hakilina min b'u la mɔgɔw b'o de ta donc o hakilina in de bɛ dɛmɛ pour que u ka se ka taa parce que politique yɛrɛ kɛ kun ye de ka cité lafiya ka jamana lafiya. Martin i b'i ka kuma kuncɛ kuma tugu a la joona an ka kuma de donc n ka kuma kuncɛ kuma ye mun ye o ye halisa an ka patient an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka ɲɔgɔn ka kuma sansi lajɛ an ka dusu an k'o bonya an ka baara kɛ ni hakili ye Mali problème belebeleba o ye an ka baara bonya ni hakili yɔrɔ ye dusu bɛ ka bila an ka dusu wala an ka dusu in bɔ a la pep mais ne bɛ se ka fɛn fɔ ɲuman na hakilina ɲuman na toujours continuer k'a fɔ don la malidenw b'i lamɛn o pressé tɛ fanga di mɔgɔ ma sinon Assimi tun bɛ gɛrɛ kɛ yɔrɔ la o a nana ka na kɛ président ye donc ça veut dire que n'Ala y'i da mun kama i bɛ kɛ o ye an ka patience si kɛ ɲɔgɔn kɔ mɔgɔ tɛ se ka mana biri mɔgɔ ɲɛ na o a mɛn o mɛn don diɲɛ o diɲɛ a bɛ se donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka Mali basigi Ala ka hakilina ɲuman di mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma Mali ka se ka fɛn kɛ et puis kɛlɛ min bɛ yen bi rebelle bɛ Ala ka hakilina ɲuman di Yadi ni Kufa an t'u dɔn dɛ tubabu de y'u tɔgɔ fɔ parce que u yɛrɛ tɛ ye kɛlɛ kɔnɔ donc o de b'a fɔ ko Kufa bɛ Yadi bɛ an t'a dɔn cɛ n'o nkalon don mais an b'a f'u ɲɛna Ala ka hakilina ɲuman d'u ma u kana so an ka bɛn o de da ka d'u la. D'accord Abdoulaye Gindo ɲininkali dɔ kɛra e la. Ok cɛ ka ɲininkali ko ni élection ma délai ma respecté mun bɛ se ka kɛ. D'abord mɔgɔw ka faamu k'a fɔ an ka autorités ye engagement dɔ de ta i y'a ye k'a fɔ 18 mois tɛmɛnen embargo kun bɛnna an kan donc an ye kalo damadamani k'a la mais autorités ni CEDEAO continue na discussion fɛ fo ka na bɛnkan sɔrɔ a la donc o bɛnkan a kɛla san 2 ye donc maliyɛnw kan ka sigi n'a ye k'a fɔ ni date ma respecté CEDEAO bɛ se ka sanction ta donc ni sanction tara a kɔni tɛna diya an ye mais a man ka bala na parce que an ye bɛn de ta an ye bɛnkan dɔ de ta n'an ma nin respecté nin bɛ kɛ donc auditeur min y'a ɲininkali kɛ CEDEAO na kariya ka sanction ta Mali kama bilen bon voilà pourquoi n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ n ko min bɛna kɛ sini an t'a dɔn fɔlɔ parce que hali autorité u ko léger report u ma fɛn fɔ peut-être u bɛna se ka bɔ k'a fɔ an b'a reporter de 1 mois bon 1 mois c'est raisonnable peut-être CEDEAO bɛna fɔ bon d'accord mais 1 mois o de kama n ko ten n ko CEDEAO ma kuma fɔlɔ an tɛ se ka kuma parce que jusqu'à présent état ma délai fixe ma di maintenant ka bɔ kuma kɔnɔ i ka auditeur dɔ de kuma dɔ fɔ ko an ka bɛn mais ni ye min fɔ o don bɛn tɛ se ka na ni bɛɛ ma sigi assise nationale kɛla u ko maliyɛn fanba de y'a fɔ est ce que mɔgɔ ye mankan ci yan ko bɛn donc fɛn fɛn bɛ ta foyi tɛ se ka kɛ farafarali kɔnɔ donc autorités kan ka mɔgɔ bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan pour que an ka se ka bɛn kelen kan an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da maintenant dɔw b'a la ko mɔgɔ pressé élection ka ye o kami élection jumɛn ma référendum kɛla o ça c'est une élection mais bɛɛ bɔra ka taa voter o résultat fɔra an bɛɛ tɛgɛrɛ fɔ ou bien peut-être élection présidentielle de bɛ mɔgɔw gêner je sais pas sinon mɔgɔ an tɛ ka pressé ka taa élection na parce que la preuve élection dɔ kɛra o mais pourquoi mɔgɔw ma fɔ ko an kana référendum kɛ o kɛra o donc c'est pour dire que au fait les gens ne sont pas pressés état yɛrɛ de y'a fɔ k'an bɛ nin kɛ chronogramme dɔ kun fɔlen m'o ye
Donc maintenant si attaquant à bois d'or quand malien bête d'adouala. Maintenant pour terminer tout ça, on a fait un minimum qu'on a sur la choudo. Mais où y a constitution ils ont fait le choix de la démocratie. C'est clairement voilà la constitution avancée d'ordre mais faut nous flaga pour trancher sur la chou il y a cette constitution les militaires sont sous l'autorité du politique pour Sorachi manga fanga ni be fanga ni be ka bloquer boka dali donc la Sorachi ni yere ban kuna Dieu merci malgré que marfatigue do dans la constitution ils ont pris le choix de la démocratie. Et puis avancer parce que le rôle précisé quand la constitution voilà Sorachi quoi rôle civil a précisé. Donc ça veut dire que nous avons peut-être le terme politique à définir comme la Sorachi il y a la constitution qu'on un militaire n'est pas un politicien. Si tu veux être politicien, il faut Sorachi fini bon. C'est clair. Donc comment continuer il faut dire ben comment faut et ni a mais il be jamana kono jamana be sengane donc an ka bɛn ni bɛn tɛ ala ye min fɔ an bɛ kɔrɔfɔ kɛlɛ min na y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛn an bɛ se sɔrɔ o bɛn autorités de bɛ se k'o bɛn créer ka maliyɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan maliyɛn jugu tɛ yen koyi bɛɛ b'i ka hakilina de fɔ a bɛ se ka kɛ an ka hakilina tɛ ɲɔgɔn ta mais maliyɛn jugu tɛ yen mais bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ bɛɛ bɛ impôt sara bɛɛ b'i ka sariya bato donc ça veut dire que maliyɛn jugu tɛ an ka hakilinaw de tɛ kelen ye wagati dɔw la donc o t'a yira k'a fɔ an tɛ mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn se ka sigi ka kuma et puis malien ma deli ka banga sigi ka kuma donc min ɲini to de fɔ ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'an bɛnna kelen kan ni fɛn an bɛ fɛ ka sira min ta an b'o sira ta donc ne ka kuma laban ye merci an bɛ fɔ Abdoulaye Gindo modèle Mali tɔgɔ la Adama Kunguluba parti Sadi ayiwa an bɛ bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ cogo ani ɲininkali minnu kɛra n'a sɔrɔla i ye dɔ ta ɲininkali na n'i bɛ se ka jaabi di u la. Oui, bon, ne ɲininkali min ne concerné o ye de ko munna politique mɔgɔw préféré ɲɔgɔn o de bɛ ne concerné mais min yɛlɛ koyi i b'a dɔn politique mɔgɔw fana sugu ka ca de quoi ale ye misala dɔw ta a bɛ hakɛ to an bɛ fɛn dɔw fɔ au niveau du parti politique comme Sadi la an bɛ terme dɔw an b'a fɔ ko la prostitution politique excusez-moi le terme o caman fana bɛ yen quoi ni hakilina dɔ bɛ yen ni m'i sigi o kan k'a fɔ i b'a fɛ ka jamana mara ni hakilina ye et qu'on y fait un mana fili dron et tout no fait tu n'es pas un homme politique. C'est ça un numéro de ɲɔgɔn de là quoi. Il faut avoir des visions, une conviction. Opposition proposition et puis ni kabako ni bina sur ni galon kun fora segina sadima. Ne tumba foko cette opposition éternelle là au tableau. Mais 30 ans un fin fort à bête segina tiamabi. Maintenant, l'opposition, c'est une opportunité comme Mali Glan là. Ou une opposition qui n'est pas comme tableau main. Diagwariba faut numéro de cagne. À chaque fois on me tableau main. En israélien il a mort là. Maintenant, misala t'as un problème une nabi. En une proposition de chaos. Oui, c'est récent. Allez-y voir les archives du parti Sadi. Maintenant, et mouna moro précédent. Non, moro faut politiquement faut élection que oui. Politiquement quel ma faut ko février à élection le ko. Antaou la merenga on met élection que février. On candidat oui. Ni aw yo fo na dati sera aw ma se ka fo anya bo ma ba ko retour à l'ordre constitutionnel du fo ye to dia we jakulu sigi ko mena o chama politique mo mena misala do di référendum courant où ye constitution ta ka référendum que constitution parcera a promulguera mais constitution de barala ka constitution ba interdit assimiler président puisque constitution a fora de ko un président élu démocratiquement au corps de kalata de beke kasigi mais on veut se appliquer moro jumen kan moro minte tali kalata fait c'est ça le problème donc retour à l'ordre constitutionnel au corps dit en moro be minabi condition jumena élection menake aujourd'hui le parti n'a pas fait de déclaration sur la situation report diaran ou amadjao le parti va faire une déclaration maintenant condition jumena maintenant comment min fera de co-élection reporter là en mode de famille comment do de ka akanye fanye munka ma yi ni fo e mais o esi ka ko kuma do de o ye hakili jagabo do de o ni ne ko ne mo famille o bi digila mun na azoro yi jelindo c'est ça le problème du Mali ko parce que neni iga hakilina te clé o tene kay juguyo en fane mo hakili mo do ambi hakili jagabo ri ante nun so to wew ko mo mana fe ba nga tugo la d'ailleurs ça me permet de revenir sur la question d'anticipation mais mbarma ke be o rekele ni kew anticipation koro de woko nanye ni koto tan sini abina kemuyi donc pour éviter cela ça n'a temps perdu
c'est normal que an ka fɛn dɔ fɔ c'est normal qu'an ka hakilina dɔ est-ce que a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase kalata natɔ tɔ ninnu ma o de kama ne ko ko le fait même que k'a fɔ maliyɛnw ye ko élection reportée kunba ye de ko entreprise min Idemia k'a ye jamana ka fichier ta en otage o dun Idemia ye Faransi comment dire ka entreprise dɔ ye walima Faransi mɔgɔ dɔ ka entreprise ye o yɛrɛ de ye kɔlɔlɔ ye déjà parce que n y'a fɔ kuma daminɛ le fait même de dire cela o kɔrɔ de ko hali n'u ye clé d'an ma il y a un doute que an ka sɔn k'a fɔ k'an bɛna élection organiser n'o fichier tuguni donc il faut rétablir un nouveau fichier o ye n'an b'a fɛ ka élection ɲɛnɛman kɛ dɛ maintenant ni minnu bɔ ko olu b'a fɛ ka taa élection na ten o kan ten malgré que an tila ka taa fichier kɔrɔ kɛ élection ça veut dire que presque élection fɛn fɛn bɛna kɛ nin kan a tɛna kɛ élection ɲɛnɛman ye an dun b'a fɛ président kura min bɛ sigi a kɛ président jɛlen ye hakilina minnu taara minnu ka ɲi o minnu ma ɲi a k'a lajɛ jumɛn de bɛ se ka jamana jɔ n'o tɛ n'an ye président sigi nin kan coup d'état wɛrɛ bɛna kɛ an bɛ tila ka na an sigi tuguni an ko transition mɛnna transition surunyana an dun mago bɛ min na nin sɔrɔdasiw kana n'u insérer jamana marali la n'u b'a fɛ ka na jamana mara maliyɛnw don i n'a fɔ ko dɔw bɛ cogo min na u bɛ bɔ fini na u bɛ na jamana mara an ka laɲini o de ye donc c'est pour dire que aujourd'hui an mago bɛ min na ce n'est pas le débat a diyara n ye ou a ma diya ye le parti n'a pas fait de déclaration là-dessus maintenant le contexte u ye min fɔ maintenant an b'a fɛ ka fɛn dɔ fana fɔ d'accord waati non n b'a fɛ ka fɛn dɔ o ye parenthèse dɔrɔn de ye n b'a fɛ ka fɛn dɔ fɔ a k'a bila a kunna ko la politique si tu n'es incapable d'anticiper il faut arrêter de faire la politique. D'accord. Ni tɛ se ka ɲɛbila kɛ politique i bɛ se k'a dabila o de bɛ kɛ jama ko di kuma laban ye bi an balimaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn an kun kelen bɛ ka min ye Adama Kunguluba ale ye parti sadi jɛkulu min bɛ Abdulkarim Kamara di Cabral o tɔgɔ la u ka kuma lasela don Abdoulaye Gindo jɛrɛjɛkulu min bɛ kalata koɲɛw jateminɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ Modèle Mani mission d'observation pour des élections ale tun bɛ o tɔgɔ la an ka kɛnɛ kan yan Seydou Jawara bɛɛ kɔ ma ko Martin politique tɔn bɛ n'an k'a ma ko parti Lumière pour l'Afrique ale de y'o ɲɛmaaba fana ye Mali kɔnɔna la yan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ne yɛrɛ tɔgɔ ye ko Amadou Diallo radio fan fɛ k'an bila min ye radio Joliba kan o ye Musa Sanogo ka baara ye min ye k'an bila Joliba TV News min ye Musa n k'a fɔ Musa Hayidara Murulayi Ture ani Augustin fo ka taa se Lamine Kulubali ma olu de tun bɛ k'an bila Joliba TV News ale kan an balimaw an minnu ye weleli kɛ an minnu bɛ k'an filɛ ani an minnu bɛ k'a lamɛn jɛmukan in segin bɛ k'a kan sini sibiri nɛgɛ kanɲɛ 9 kari fana segin bɛ k'a kan nɛgɛ kanɲɛ 10 waatiw la o tuma an bɛ dugawu kɛ jamana ala k'a basigi ala ka maliden bɛɛ lajɛlen bɛɛ kelen ma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ